J'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir on est au Canada, les États-Unis, Corée, trop. Et Mouna. Eh ben, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanki? Mais à moi, pourquoi tu connais ça? Ah, en mettant EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. ESKJ, École de santé Kaladiata, Anabolo Farachama, Institut de sciences médicales Gore, ISM Go. Limano, Doctorate, Jamonyese, bien turco la demande la koi, Fieu, Foacastro, Ie Banani Cardon, Cardona Cari, Mimi Casrobe, Gassaka Dangarika, Armadeka, Yenamayala, ou Kalaka Mo Faricolola, ou Eratin, Fieu, Foacastro, Ie la Colson, Master, Affaire Okoro, École de santé Kaladiata, Napolo Farachama, Institut de sciences médicales Gore, on veut pas m'envoyer à Calabancua. Famille santé barrage Maïsa, Nimbera de Rebeke, École de santé Napolo Farachama, École de santé Kaladiata, on a flecké en Bologigi. Formation de qualité, doctorat Siraka, Mimi Segaro Kafo, Oka Dimson Gafutna Yelenye, Opera de Lebekala, Nilago Dagabana Nuna, Ugo Poloforo de Flani, Sigle niveau DEF, technicien de santé publique, infirmière obstétricienne, technicien de laboratoire, deuxième cycle, Noye niveau baguier, infirmière d'état, sage-femme, biologie médicale, formation Wara au Kofe, aide-soignant, Katafara Matronica, Nimpela de l'Edesledo, École de santé Kaladana, Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gorela, Aïwa, la collection, Annie la collection, Aya Sefa Jona, Akal la collection Inzagare, Yoni Jamaka Chaya, ou Togole de Plan Ver Calabangoya, Hôtel Wasulu Kofete, Joy, Waligere Negatiu Bamba, 76, 45, 85, 40, non média 20, 80, 22, 20. Kalan, kalan, kalan. Nibe wariji, ibe wariji na wayala. Nibe warida, ibe warida na wayala. Sama mone bi malion joro na kunu hamina kodo. Wodela sama mone ma fen faraka wari chili musaka oka. Wa aka no ni mali wari chisiro be. Amada o made sama mone bi do fara ode kuna warika. Ni wari bonisi awo ni wari bonisi koni. Awa sani ke oke ni sama mone application yi. Awe wari soro aka compte bonisi la. Kadam ne kredi la abonnement télé fuka tase kurani di saralima ope bonisi soro ni bela. Naka bonisi buguna doron obse ka yelema aka sama mone konti la kasani wereke na yi walima tata wari jebo anga la sigide no fi oye mone bo yerela aka shifle sisa ni sama mone application télécharger li Play Store walima App Store ka soro ka to sebe ni sama mone yi odi kuna wari be augmenter sama mone ireta awo ireta ni iretai. Sous le coparrainage des ministres de la Jeunesse et des Sports, chargés de l'instruction civique et de la construction citoyenne, et le ministre de la Santé et du Développement social, le Centre de médecine du sport et le Haut Conseil national de lutte contre le sida organisent la journée d'échange et de sensibilisation sur le thème activités sportives et système immunitaire en milieu jeune de l'espace AES. Ce samedi 21 septembre 2024 à partir de 14h au CICB. Ensemble pour une jeunesse saine de l'espace AES. Au menu de la journée, dépistage gratuit et don de sang pour les femmes. L'Association des anciens footballeurs maliens vivant en France est heureuse de porter à la connaissance du public sportif national et international qu'elle organise la finale de la Coupe du Mali de la diaspora le dimanche 22 septembre 2024 à Livry-Gargan.
Placée sous le haut parrainage de M. Salah Ababi, président de la Ligue de football de Tombouctou, la finale de cette 7e édition opposera le FC Sundiata et le FC Kabati au stade Alfred Marcel Vincent à partir de 15h, heure française. Mais avant, un lever de rideau, un match gala mettra aux prises une sélection de la diaspora malienne à celle de la Guinée à 13h. Et tous au stade Alfred Marcel Vincent à Livry-Gargan le dimanche 22 septembre 2024 pour assister à la grande finale de la Coupe du Mali de la diaspora entre le FC Sundiata et le FC Kabati. Le tout sous la haute présidence des autorités diplomatiques du Mali en France. Une seule adresse, 43e avenue du Marshal Leclerc, 93 190 Livry-Gargan en région parisienne. Alors, Maliens de la diaspora, ne vous laissez pas raconter ce grand événement sportif. Sortez massivement pour être témoin oculaire de cette grande finale. Sponsor officiel, BDM France. Partenaire, Watibi. Infoline 00 336 43 23 49 41 00 336 52 79 36 74 ou les 00 336 24 93 50. An bɛ an filɛbagaw a n'an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn. An b'a yira u la sa k'a fɔ ko min ye an ka baabu nin y'ale sigitɔ ye. Baabu min ni ale bɛna na tali kɛ kosɛbɛ Sajolakaw olu fɛ yen la. Nka yan'o cɛ kibaruya minnu bɛ yen dugu kɔnɔna na an na dɔ fɔ o la. Kuma tɛ nin dɔgɔkun in kabini tarata don. Fo kana se bi ma kuma kelen min bɛ yen n'o bɛ ka taa ka segin n'a kuma bɛ ka caya n'a ko ye tali kɛ degun min nana sigi an ka jamana kun n'an ka sɔrɔdasiw y'u jɔ u jɔyɔrɔ la an na dɔ fɔ ale la kosɛbɛ sabula min ye labɛn mun bɛ sen na gouvernement bolo a sɛbɛn dɔw olu kun bɛ ka bɔ dɔɔni dɔɔni bingali in kɔni kɛra nin kalo in tile 17 sɔgɔmada joona fɛ. Gendarmerie école ale ni aéroport ale fanfɛlaw la a yirala k'a fɔ ko min ye bamanciwale ni jugawale kɛbaw ye olu camanba kɔni minɛna bisa laɲini min bɛ ka kɛ o de ye mun de bɛ se k'an kisi ni ɲɔgɔnna wɛrɛ ma kuma tɛ min ye dugudenw ye cogoya min na olu bɛ se ka lafiya sɔrɔ u ka taa ni ka segin olu la maa minnu bɛ yen n'olu ye degun sɔrɔ nin ko in na an ka maaw fan fɛ olu ka janajaw kɛra bi Bamakɔ yan tasibila miiri o kɛra u ye maa minnu ye gɛlɛya sɔrɔ chef d'escadron Balakone ale tɔgɔla kalanso min bɛ gendarmew tɔgɔla Tour d'Afrique kɛrɛfɛ o ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra bi min ye maa ninnu ye sa maa o maa n'o tora nin ko in na jamanadenw ye tasibila k'u ye maa caman y'a yira k'a fɔ ko ni maa ninnu kɔni ko dugawudenw kan ka kɛ u ye ka sabuya kɛ u ye wulikajɔ ni cɛsiri min kɛ faso ye min ye jamanadenw bɛ se ka kisi cogo min na o de la diɲɛ fantan ani naani fɛ fɛn fɛn bɛ yen n'o ye Mali n'a terilakaw ye u bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ ko waleya min kɛlen filɛ nin ko a ma bɛn waleya min bɛ sen na n'o ye bamanciwale ni jugawale kɛbaw ye an b'a dɔn k'a fɔ ko caman yera ko kɔnɔna na hakilinaw camanw fɔra maaw ye miiriya lajigiw kɛ min ye baara yɛrɛ kɛcogo fɛ a ko hukumu kɔnɔna na kibaruyaw camanw dira hakilisigi ni basigi kɔnɔna na sisan fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka tigɛ yaasa an ka dugubaw kɔnɔnaw bɛ lakana sabula Bamakɔ dɔrɔn tɛ fɛn min bɛ yen fana ni an kan k'an yɛrɛ minɛ o la kosɛbɛ an kan k'an yɛrɛ kisi o ma kosɛbɛ an kan k'an yɛrɛ bɔ o la kosɛbɛ o ye ɲɔgɔn jalaki ye o ye ɲɔgɔn yirali ye k'a sɔrɔ daluya fosi tɛ an bolo min ye an yɛrɛ dama ka n'an yɛrɛ funu ka kɛ an yɛrɛ kan maaninfin i bɛ ko dɔ dɔn nka i tɛ se k'a bɛɛ dɔn finitigiw minnu bilalen don nin baara ninnu na a ka to olu bolo olu k'a ɲɛdɔn ni baaraw n'a fɛnw kɛ ni maa min nɔ yera a la o na fɔ min kan ka kɛ o kan o na sigi sen kan ka ɲɛsin o tigi ma nka ni minnu fana t'a la finitigiw fana bɛ baara kɛ cogo min na o sariya kɔnɔna na u n'olu tigiw fana bila u ka hakɛw kɔnɔna na bi an y'a ye k'a fɔ waleya in kɛli ni sisan cɛ fɛn caman fɔra ko caman kɛra nka laɲiniba yɛrɛ ye min ye anw yɛrɛ bɛ se ka bɛn sigi la cogo di an kana an ta an dusu fɛ an kana miiri k'a dɔn k'a fɔ ko an bɛ ka fɛn o fɛn fɔ k'o bɛɛ lajɛlen ye lɛgɛsɛ ye an kana ta fana k'a yira k'a fɔ ko sabula nin ko in bɛ senna ninnu bɛ ta an ka ninnu ko fɔ o fɛn tɛ maa caman bɛ u ye degun sɔrɔ nin na
k'a sɔrɔ u m'a min u m'a bɔ n'a kun tora ɲɛdɔnbaw ma o tun bɛ kisi bi an bɛ se ka Ala tanu min na o ye k'a fɔ waleya in kɛli ni sisan cɛ laɲini yɛrɛ tun ye min ye siyaw ka kɛ ɲɔgɔn kan maaw ka bila ɲɔgɔn na fɔnkɔɲɔgɔnkɔw ka bonya an bɛ Ala deli halisa o ka sinsin o ka taa ɲɛ o kana se ka ɲɛ sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ jamanadenw yɛrɛ ye wulikajɔ min kɛ o b'a yira k'u ka faso kanu bɛ u la o b'a yira ko faso ka d'u ye nka o bɛ sinsin ni mun ye sariya minnu sigilen don waleya minnu bɛ senna olu kɛbaa n'a ɲɛdɔnbaw a k'o ka to olu bolo an bɛɛ kana kɛ an yɛrɛ ka kiiri tigɛbaa ye k'an ta an dusu fɛ ka taa tiɲɛni wɛrɛ kɛ ka tila ka maa wɛrɛw futinɛ k'olu wuli k'olu bila fasodenw aw ka fasodenya ɲuman kɛ waati o ye jamana ɲɛmaaw ko k'aw ka dan yɔrɔ min na hakɛ dɔ b'e bolo o b'a to e bɛ se ka waleya dɔ sigi sen kan ka fɛn dɔ kɛ nka min ye jamana ye ale kɛlen don ka dan sigi o la yaasa maa wɛrɛ fana bɛ se k'a ka hakɛw fana sɔrɔ o hukumu kɔnɔna na ɲɛmaaw ka laɲini ye mun ye bi an k'u dɛmɛ an seko n'an damayira la an bɛ se ka mun kɛ an k'u dɛmɛ o la nka mun t'an dɔnko ye an kana taa an yɛrɛ don o la ka taa an yɛrɛ bila ko wɛrɛ la min bɛna na ni ko wɛrɛw ye an yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ bi an y'a ye k'a fɔ jamanadenw ye baara min kɛ u ye wulikajɔ min kɛ u ye cɛsiri min kɛ u ye ko in faamuya cogo min jatigɛ min kun laɲininen don fɛɛrɛ minnu kun sigilen don sen kan janfa min kun donna nin ko in na maa min kun bɛ fɛ ka waleya minnu kɛ n'o u ma se ka sen sɔrɔ Ala ni timinandiya ni wulikajɔ fɛ o ka sinsin o ka banba o ka taa ɲɛ o k'a to an yɛrɛ bɛnnen don an bɛ ɲɔgɔn faamuya waleya min ni a kɛlen filɛ nin an ka jamana kɔnɔ jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigilen don jamana ɲɛmaaw fɛ kiiri bunakun kan n'o o ye pôle spécialisé judiciaire spécialisé de lutte contre la terrorisme ni criminalité ye o ɲɛmaaya bɛ maa min bolo o ye Boubacar Touré ye ale y'a yira k'a fɔ sa ko sɛgɛsɛgɛli kɔni k'o dayɛlɛlen don o sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛli hukumu kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ e maa o maa e dɔnko bɛ ko la i bɛ fɛn kalama i na se ka se olu fɛ yen ka olu ladɔnniya n'o y'a sɔrɔ kisɛ b'i ka kumaw la min ye minisiriw fana ye ka taa se calatigɛ jɛkuluw ma ka taa se wolomasiri tabaw ka baarakɛlaw ma olu bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ nin waati in na min ye nin baara in ye a ɲɛmaa bɛ ninnu de bolo o hukumu de kɔnɔna na sa procureur min sigilen don o kama n'o ye criminalité ni lutte contre le terrorisme ye ale y'a yira sa k'a fɔ ko waleya min kɛra école de gendarmerie la fajirida fɛ tarata o sɔgɔmada fɛ olu ye a kuma mɛn wa bi u y'a yira k'a fɔ ko terrorisiw ko olu ka waleya don a nana ni ko ye ko minnu bɛ tali kɛ banbanci wale ni ɲuga wale kɛli la ka ɲɛsin musakaw bɔli ma ka don o ko la ka tila k'o sinsin o de la sa olu kɔni ye sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ sɛgɛsɛgɛli in kɛkun ye mun ye maa o maa n'o ye dɛmɛ kɛ o yera a ko la o y'i sen don a la o ye waleya kɛ waleya min bɛ taa banbanci wale ni ɲuga wale kɛbaw olu ka ko taali fɛn fɛn k'olu sɛgɛrɛma don n'o k'u yiriwa ka tila ka baara u dili don olu tigiw olu na ɲini sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen o bɛ yen n'o bɛ maa minnu bolo n'o o yera maa minnu bolo o maa minnu ɲɔni yɛrɛw la procureur ale na baara kɛ n'o ye procureur y'a yira fana k'a fɔ u bɛna na baara min daminɛ waati ni waati u na jamanadenw labɔ a kalama a baara kɛcogo na a taa ka segin na a fɛnw bɛɛ lajɛlen na wa min ye ɲininkaliw ye min ye weleliw ye minnu ye wulikajɔw ye u bɛna na olu fana kɛ nka u y'a yira k'a fɔ a ka d'u ye jamanadenw k'u dɛmɛ nin ko in na ni kibaruya sanumanw ye ni daluya sanumanw ye ni laɲiniw ye laɲini minnu bɛna na baara nɔgɔya olu yɛrɛ fana bolo o de la u y'a yira sa k'a fɔ k'olu ka baara in a kɔni ayiwa Falaye kiba ko in gɛlɛyayɔrɔ dɔ ye min ye sisan ne kɔni procureur ka ko dayɛlɛlen min filɛ nin ye yanni k'i sigi ka taa vidéo kɛ i ka daluya b'i bolo i dalen don a la k'a fɔ ko i bɛ ka min fɔ tan don taa procureur fɛ yen ne bolo o ka fisa an ka ɲɔgɔn gosi ye dɛ sariya sigikun ye o de ka kisi waleya in kɛlen an y'a ye k'a fɔ jamana fana kɔnɔna na ani jamana kɔkanna na maaw ye welewelema da kɛ maaw ye a yira k'a fɔ a ma bɛn o ma bi a ma bɛn o ma sini maliyɛn minnu bɛ kɔkan maliyɛn minnu bɛ kɔnɔna na an lamini jamanaw ani an teri jamanaw min ye diɲɛ seleke naani jɛkulu minnu b'an fɛ yan u bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ ko nin ma bɛn o ye ko ye ko min bɛ Mali sinsin min bɛ Mali yɛrɛ kunkɔrɔta Mali ɲɛmaaw u fana ye baara min kɛ nin ko in kɔnɔna na kɛba an kana sɛgɛn a fɔli la kunnafoni sanuman dili nɔgɔni fɛ wolomasiri tabaw ka ɲɛmaaw ka wuli ka jɔ kɛ ka taa kɛnɛ kan baara min bɛ senna k'a dala sa force spéciale n'a force tɔw bɛɛ lajɛlen gendarme ni fɛnw u ye wuli ka jɔ min kɛ nin ko in na ka fara dugudenw yɛrɛ fana kan an ka bɛɛ lajɛlen fo
nga sisan ko sera yɔrɔ min an bɛɛ tɛ se k'a ɲɛnabɔ tuguni dɛ a bɛ ɲɛmajɔ de bolo a bɛ basigi de bolo sabula an yɛrɛ caman ye ko caman kɛ nka bi an b'a dɔn k'a fɔ ko an y'an ta an dusu fɛ yaasa o ɲɔgɔnna wɛrɛ ka n'an sɔrɔ an k'a ko to a kodɔnbaw bolo minnu kan k'a baara kɛ olu k'a sigi sen kan irisiw ka lasigiden min bɛ an ka jamana kɔnɔ yan ani irisilakaw minnu bɛ yen yan u y'a jira k'a fɔ k'u ka jamana ale kɔni ye pankurun kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ ta kunungo kalo tile 18 lansara tɛmɛnen kɔfɛ ka na Bamakɔ yan ka na ni minɛn ye minɛn minnu n'o ye furaw ye n'o ye dumuniw ye n'o ye dɛmɛlan wɛrɛw ye ka na di an ka wolomasiri tabaw ma pankurun yi ale fala a jaabi bolo i t'a jira maaw la sisan Bamakɔ n'i ye kuma fɔ u b'a fɔ ko a dalilu bɛ min minnu dalilu b'an bolo an t'olu dalilu jira maaw la min ye irisilakaw ye olu ka pankurun a t'i bolo e y'a joué ka ban non n y'a joué wulada in na a bɛ ne ka tile fimanin de kan ayiwa o dun o yɔrɔ ka jan yan na an kɔni bɛ min fɔ u ko nin waleya in a kɛra u ka lasigiden mun bɛ yan n'o ye u ka télévision so in ye n'o ye RT ye ale de ye kibaruya in di k'a jira k'a fɔ ko nin kɛkun ye ka na an ka wolomasiri tabaw dɛmɛ baara la baara mun n'o bɛ senna u bolo bi k'a jira k'a fɔ ko u ka cɛsiri u ka dɔ fara a kan Turki fana ko ni Ala sɔnna a ma ale fana se ye min ye dɛmɛ na ale na o fara ɲɔgɔn kan ka se ka na o di an ma yaasa an k'an yɛrɛ boloma dɛmɛ n'o ye an ka baaraw olu hukumu kɔnɔna na jamana caman bɛ yen u y'a jira k'a fɔ ko nin min kɛlen filɛ nin ye nin bɛna n'a to olu ka dɔ fara u ka cɛsiri kan falaye ko in kɛlen bi minisiri min bɛ sirabakow kunna sobaw olu ko ani bolimafɛnkow a ko a y'a la kɔlɔsi k'a fɔ ko Bamakɔ sira caman bɛ yen mɔgɔw bɛ mobili jɔ fan fila bɛɛ lajɛlen fɛ sira fan bɛɛ lajɛlen fɛ k'o ye ko ye min bɛ gɛlɛya don sirabaga baara la an ka jamana kɔnɔ kuma tɛ Bamakɔ ka kɛ ni waleya mun bɛ sen na maa ka mobili n'o jɔlen don bi sirabadaw la Bamakɔ ko tile 2 b'u bolo k'u ta ka bɔ yen ko ni tile 2 in tɛmɛna nin communiqué in dili bi ye le 19 tɛ de o kɔrɔ tɛ le 21 n'o y'a sɔrɔ maa minnu bɛ yen ka mobili bɛ carré kɔnɔnaw la n'u jɔlen don ten ko u na fɛɛrɛ k'u la ko ka taa n'u ye u tigiw u na ɲangata min kan ka da u kan o na da u kan k'a kɛkun ye an yɛrɛ ka se ka lafiya an ka se ka baaraw kɛ min ye jamana yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛna se ka sigi sen kelen kan cogo min na Madina n'o ye Madina Sisoko ye an yɛrɛ ka madame Biri ale de ye ni bataki in bɔ Falaye o fana kɛrɛfɛ minisiri min bɛ yen ni o ye administration territoriale ye ka tɛmɛ Bamakɔ gouvernorat fɛ ko bi sa k'olu ye jateminɛli kɛ ko k'a daminɛ bi alamisa la nin tubabukalo in tile 11 bagan feere sugu minnu n'olu tɔgɔ filɛ nin ye k'olu datugulen don ko pour que jamana bɛ se ka basigi cogo min u ye yɔrɔ minnu tɔgɔ fɔ a la o ye ko marché de bétail Lafiyabugu kɔda bagan feere yɔrɔ min bɛ Lafiyabugu kɔda la Lafiyabugu ko olu ka wuli bagan feere yɔrɔ min bɛ Sabalibugu ko olu ka wuli Falajɛ Solola ko olu ka wuli zone aéroportière ko olu ka wuli Ɲamana ko ka wuli Jelibugu ko ka wuli zone industrielle ko olu ka wuli u ka bataki kɔnɔna na sa sariyakisɛ den 2 b'a kɔnɔna na sariyakisɛ fɔlɔ ko k'a daminɛ bi la ko fo don min ninnu kɔni a yiralaw la sa k'a fɔ ko u ka yɔrɔw garabali ninnu u k'u minɛnw cɛ ka bɔ yen sariyakisɛ 2nan ko délégation spéciale n'o bɛ commune 4nan kɔnɔna na a ɲininen don ale fɛ mairie min bɛ commune 5nan kɔnɔna na min ye commune 6nan o mairie commune fɔlɔ mairie délégation spéciale min bɛ commune 2 kɔnɔna na direction régionale de la police n'o bɛ Bamakɔ district kɔnɔna na ka taa se min ye direction régionale de la production industrielle animale ale ni minnu ɲɛsinnen don ko ma k'olu ka wuli ka jɔ kɛ nin sɛbɛn min talen filɛ nin ye a bɛ se ka lawaleya cogo min na sɛbɛn in fasirila maa min fɛ o ye Ablaye Kulubali ye Bamakɔ gouverneur lettre 1 o taara di polisiw ka direction na
kelen tara di ministère de la justice la, ministère de la protection civile, ministère de l'emploi et de la formation professionnelle, ka tila k'a bila ka taa mairie bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ko yaasa k'a daminɛ fala ye e ko ni ye nin ko in jateminɛ nin tɛ sanction daminɛtɔ ye sa wa ani décision baw bi fila de ma ta maintenant ni je le répète ayiwa ko don nataw la ko min ye fɛɛrɛ tɔ ye ko a bɛ nale anw jamanadenw k'an k'an ka mun de kɛ sisan nin sariya minnu ni nin baara minnu tatɔ filɛ nin ye k'an k'u labato pour que jamana ale bɛ se ka lafiya cogo min baara minnu wulitɔ filɛ nin ye fala ye an ye dɔw fɔ nin na koyi parce que an y'a fɔ yan ka kɔn bi ɲɛ ko min ye Bamako ye viadigi sira in an ko k'an sirannen don k'u ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ a bɛ se ka wuli ka bɔ yen cogo min na n'i y'a sira ta k'a lajɛ fala ye yɔrɔ in jɔ wagati plaki 200 ani kɔ de tun b'a la u ye min kari ka bin 100 sira de la a bɛ se 90 ma échangeur yɔrɔ n t'a dɔn ko aw ka dugu in tɔgɔ ye di olu ka mɔgɔw ka sugu sigilen don da la ne ko woninda ye garabali dɔ de ye ou bien olu t'a la woninda t'a la bon an ka aso lamɛn aso ko cogo di terrorisme ko la an ka aso lamɛn. Donc an y'a daminɛ défense o de ɲana o de y'a to an nana confédération na parce que défense la sisan an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ tuma caman Mali yɛrɛ y'a ka avion bila ka taa bon an t'a bɛɛ kɛ an tɛ communication k'a dɔw la Mali y'a ka avion bila ka taa Burkina 1 mois 3 semaines pour ka buna y'o dɛmɛ a kɛlɛ la bon tuma dɔ n'an ye degun sɔrɔ n'a u ka avion fana ka surun an ka yɔrɔ la u ka avion bɛ na u bɛna an dɛmɛ bon Niger an dɛmɛ tuma min na mana an ka minɛnw ka ca so avion de bila avion belebaw u bɛ se k'an dɛmɛ an ka minɛnw ta bon tuma n'u fana ka relève kɛ n'u ɲɛ gɔnnen don an bɛ se ka hélico bila ka t'u dɛmɛ k'u ka relève kɛ donc an bɛɛ de bɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ o nɔgɔ yɛrɛ to la o y'a to bi bi in na an se ka an bɛ ka nɔbɔ dɔɔni mais jatigɛ wale kɛlɛ tile kelen baara tɛ i bɛ se ka san tan kɛ lafiya la tile kelen a bɛ n'i ka san tan k'i bolo b'a fɔ i ma foyi kɛ mais o de y'a kɛ cogo mais fo mɔgɔw k'o de faamuya mais a bɛ ban a tɛ se mɔgɔ tɛ se k'i si kɛ a bɛ ban mais limaniya don ani cɛsiri don parce que u b'a bilen ka hali ka da sigi sen ka di ka da la tellement i bɛ siran o de terrorisme u b'a bilen ka di tɛgɛ hali ka da i tɛ se ka bɔ i bɛ bɔ de i bɛ bɔ de siran kana kɛ cogo o cogo ka mɔgɔw kana siran parce que o de ko population de maillon faible ye an bɛ population nɔfɛ olu population nɔfɛ bon ni mɔgɔ population sɔrɔ o tigi de bɛ gagner o y'a to a fɔ toujours population ka sɔrɔsiw dɛmɛ a baara la parce que terrorisme min kɛ u bɛna jamana ɲɛmɔgɔ u b'u bila olu de place la u bɛna u b'u dɛmɛ ka fura d'u ma u b'u dɛmɛ k'u lakana u b'u dɛmɛ ka musakaw d'u ma o tɛ jamana ko bannen yan o y'a bannen voilà donc o baara de don mais fo jamanadenw yɛrɛ k'a faamuya parce que kɛlɛ bɛɛ bɛ kɛlɛ la jamanadenw de nɔfɛ population mais mɔgɔ terrorisme a tɛ laban quoi fɛn fɔ ko fɛn tɛ ko i balima don ko a bɛna balimaya dɔn a mago tɛ balimaya la terrorisme tɛ dinɛko tɛ mɔgɔ min b'a fɛ ko dinɛko tɛ caman bɛ terrorisme u tɛ seli yɛrɛ tɛ seli yɛrɛ ɲɛdɔn mais politique baara de don terrorisme politique baara don parce que fɛn min don mɔgɔw bɛɛ t'a faamuya donc jamana déstabiliser terrorisme de don mais mɔgɔ de b'a kɔfɛ yɔrɔ to fɛn tɛ k'i b'a négocier quoi i bɛ fɛn négocier b'a dɔn ko fɛn mun na a bɛ ban mais fɛn mɔgɔ min b'a kɔfɛ u tɛ ɲɔgɔn dɔn yɛrɛ u bɛ taa yɔrɔ dɔ attaquer yɛrɛ mɔgɔ min bɛ ordre d'u ma taa tigi dɔn ma dege o ɲɛ yɛrɛ la o bɛ laban cogo di c'est la bon donc fɛn mun don fo mɔgɔw k'o faamuya an b'a kɛlɛ kɛ de don dɔ bɛ gɛlɛya don dɔ bɛ nɔgɔya an b'a kɛlɛ kɛ dɛ parce que fɛn ko tɛ ko an yɛrɛ dama don o tɛ mɔgɔ murutilen don mɔgɔ manipulen don wari bɛlen b'a kama terrorisme bɛ sa a bɛ terrorisme ɲɛmɔgɔw ye yan parce que mɔgɔ olu tɛ kɛ kɛlɛkɛyɔrɔ yɛrɛ la mɔgɔ de b'a kɔfɛ fo ka taa se jamanabaw ma donc o de y'a to an b'an fanga fara ɲɔgɔn kan ka a kɛlɛ kɛ o y'a to an ye AES créé bon ala barikala sɔrɔsiya niveau la ɲana. ayiwa nin tun ye président ka laseli ye k'a to sinikaw fɛ yen ani maliyɛnw kɛlen ka ɲɔgɔn ye laseli min ni a b'a to mɔgɔw bɛ faamuyali kɛ waleya min bɛ sen na fala ye ko
ko ministre min bɛ diinɛ ni bato kunna ale kun ye kaloko kibaruya di k'a yira k'a fɔ ko mawuludu denwuli o tɛmɛna o ma kɛ ntɛnɛn tɛmɛnen ko n'ala sɔnna a ma min ye ntɛnɛn nata ye k'o ye denwuli ye bangeni sa kɛ bangeni de o kɛra ntɛnɛn tɛmɛnen ye min ye denwuli ye o fana ye ntɛnɛn nata ye ka kɛ no o ye ministre min bɛ baara ko kunna ale y'a yira sa k'a fɔ ko ni fɛti n'o ye mawuludi ye ale ye donba ye an ka jamana kɔnɔ nka ɲinan ta ani 22 fana bɛ bɛn don kelen ma o y'an ka yɛrɛma hɔrɔnya don ye k'o don fila bɛɛ lajɛlen ye don ye n'o ye baarakɛ don ye n'o ye ntɛnɛn ye o dugusajɛ sa k'a fɔ o bɛ bɛn dimanche de ma sa kɛ dimanche kalo tile 22 tɛ yan voilà donc o bɛɛ lajɛlen bɛ bɛn dimanche ma o dugusajɛ ntɛnɛn ko baara tɛ kɛ n'o ye kalo tile 23 ye ntɛnɛn ko somelen no Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ donc mawuludi seli ale ni 22 hukumu kɔnɔna na min ye ntɛnɛn ye baara tɛna na kɛ an ka jamana kɔnɔ n'o ye some o ye minnu bi o ti saratalaw ye saratalaw tɛ irisiw ka avion yera an ka taa yen an ka yira mɔgɔw la wala nin pankuru ne nana a nana ni fura balo ani dɛmɛ wɛrɛw irisiw ka wolomasiri tabaw ka ministre so ale de y'o bila ka na ko kana kɛ k'an ka finitigiw olu dɛmɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko kunu kun ye tarata ye araba don ne tarata don ne bin kɛra an kan kunu araba olu ye nin bila ka na yaasa ka se ka na an dɛmɛ ni minɛn ninnu ye a b'a to sɔrɔdasiw olu bɛ balo sɔrɔ RT n'o o ye irisiw ka télévision so ye min bɛ kuma faransikan na ale de kɔni ye ja in di ja in bɛ tali kɛ sa wolomasiri tabaw ka dɛmɛ na tɔni 11 o minɛnw o de don minɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ bɛn tɔni 11 ma o tɔni 11 o de nalen filɛ nin ye fala ye pour que mɔgɔw bɛ se k'a ye cogo min sɔɔni sisan an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ k'an ka maa bisimilalen olu ladon. Dafara e passé daka kasira dinama Sungalo e kungolo ati dugu wari ko odiba fo dugu andugu dun warata de o koni kuma tala sa e ka sama moneto yi I yɛrɛ ta sita sidi ka numéro flani wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ I yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda.
Sous le coparrainage des ministres de la Jeunesse et des Sports, chargés de l'instruction civique et de la construction citoyenne, et le ministre de la Santé et du Développement social, le Centre de médecine du sport et le Haut Conseil national de lutte contre le sida organisent la journée d'échange et de sensibilisation sur le thème activités sportives et système immunitaire en milieu jeune de l'espace AES. Ce samedi 21 septembre 2024 à partir de 14h au CICB. Ensemble pour une jeunesse saine de l'espace AES. Au menu de la journée, dépistage gratuit et don de sang pour les femmes. An b'a fɔ an filɛbaaw ni an lamɛnbaaw ɲɛna ko u ni su komi an y'a fɔ a ɲɛna cogo min na min ye bi su in na baro an bɛna taa Sajo la Sajolakaw olu fɛ yen degun caman bɛ yen min ye Sajolakaw yɛrɛ ye u jɛla ka jɛkulu sigi jɛkulu min n'o ye Sajola bɛɛ lajɛlen k'a bolo di ɲɔgɔn ma n'u b'a fɔ ma ko Ensemble pour le cercle de Sajola olu y'u wasa don maa min na k'o bila ka na u ka délégué min bɛ Bamakɔ yan Sajolakaw tɔgɔ la n'o ye Mɔrɔ Kante ale bɛ yan Ablaye Musa Sisoko ale ye secrétaire administratif ye tɔn in kɔnɔna na ale fana b'an ka kɛnɛ kan Mɔrɔ i ni su Kasim i ni su i bisimila kɔri baasi la i yɛrɛ don alhamdulillah ni Mɔrɔ bɔra ye an b'a fɔ sa mɔgɔ min bɛ yan n'o ye Ablaye ye Musa Sisoko Ablaye i ni su Kasim a ni su e nana an ka wele jaabi a diyara ye an b'a fɔ n ko aw bisimila merci a ka d'an ye Mɔrɔ bɛɛ komi tɛ komi anw caman bɛ yen olu sɔgɔlen don an na bi u kan k'a dɔn fɔlɔ Sajola bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn Sajola ni Bamakɔ cɛ ye joli ye Sajola yɛrɛ ye mun ye u ka se k'a dɔn n'a bɛ f'o ma k'a dannatigɛ an ye maaw bɛ se k'a dɔn cogo min na an bɛ ka dugu min ka kuma fɔ bi a bɛ dɔn cogo di mun ni mun bɛ sɔrɔ yen voilà ni bɛ se k'o fɔ an lamɛnbaaw ye Kasim n bɛ i fo ka lamɛnnikɛ jɛkulu bɛɛ lajɛlen fo ani minnu b'an lajɛ an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye sani an ka don kuma na an bɛ taasi bila kɛ jamana in Ala ka hɛrɛw k'an ye Ala ka hɛrɛ k'an ye min kɛra semaine kɔnɔna na an bɛ taasi bila kɛ banbaatɔ Ala ka hinɛ u la Ala k'u dayɔrɔ sumaya u y'an ko kiti min Ala k'o nɔgɔya comme à l'accoutumée événement o événement n'a bɛ kɛ EPC mɔgɔw an b'an ka nisɔndiya jira ou bien an b'an ka nisɔngoya jira an b'an profiter o EPC kelen tɔgɔ la ka tasi bila kɛ banbagatɔ bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ ko maliyɛn bɛɛ ka wuli k'u jɔ u ka armée kɔfɛ k'a fɔ ko nin ye fɛn dɔ de ye jatigɛ u ja de tigɛra kojugu u t'a dɔn taayɔrɔ min b'u la u bɛ kuma min fɔ bamanankan na ko ni ye basa ye kogo sanfɛ ce qui veut dire dugumala de ka kalan o de y'u ɲɛsin ka na yan na mais ko bilen don o tɛ jalagili don ye an b'o ɲini mɔgɔw fɛ an ka to an ka armée ko o tɛmɛnen kɔfɛ ne ye Moro Kante comme i y'a fɔ présentation kɔnɔ cogo min délégué général EPC Sajola à Bamako. EPC, c'est-à-dire ensemble de communes, ensemble pour les cercles de Sajola. EPC a trop yɛrɛ kabako dɔ bɔra kɔnɔna na ni adamadenw ma dɔn EPC nana cogo min. EPC c'était l'ensemble pour la commune de Sajola. An ye wulikajɔ minnu kɛ a nana kɛ cercle ye mais toujours les mots C restent à sa place. An ye la de remplacer k'o kɛ le k'a kɛ cercle ye ce qui veut dire visionnaire de fɛn sigi fɔlɔ o visionnaire ye sigi min kɛ k'a fɔ ko an bɛ fɛ jamana in ka taa sira min kan émergence ka kan ka bɔ an ka yɔrɔ de la fɔlɔ i ka ɲininkali kɔnɔ ko Sajola bɛ yɔrɔ jumɛn Sajola bɛ Kayi mara de fɛ mine d'or bɛ Sajola de Mali n'a fɔra Mali sanubɔyɔrɔ fɔlɔ ka fɔ tuguni bɛɛ hakili bɛ taga yɔrɔ min na o ye Sajola de Sajola n'an ko an bɛ kuma kan bi an tɛ se ka bɛɛ fɔ je pense que monsieur ka da yɔrɔ la dɔɔni ni bɛ fɛ n ka taa ɲɛfɛ fana monsieur ka da o fana do fara o kan a ka di mɔgɔw ye k'a dɔn fɛn minnu fɛn bɛ sɔrɔ comme sɛnɛ bɛ kɛ Mali yɔrɔ caman na bagan maraw bɛ kɛ ani n'a sɔrɔ kɔw bɛ ni babolo b'a aw fɛ yen parce que présentation no mɔgɔ ka se k'a dɔn fɔlɔ an bɛna dugu min fɔ a yɛrɛ bɛ mun de ɲɛ mun ni mun b'a bolo Ala yɛrɛ mun d'a ma ok i b'a dɔn Mali balolen Mali talan yɛrɛ sɛnɛ ani bagan mara ani mɔni o de bɛ Mali jamana bɛɛ kɔnɔna na Sajola ta je pense que bolofara min farala kan ressources souterraines
ala y'an garisɛgɛ o de la dugu jukɔrɔna fɛn minnu bɛ yen nɔ surtout sanu sadio la sanu bɛ bɔ yen kojugu sinon yiriw bɛ yen fɔlɔfɔlɔ ni tun y'a mɛn bagan dɔw bɛ sɔrɔ Mali la o bɛ sɔrɔ sadio la mara de la warabaw tun bɛ sɔrɔ sadio la mara de la samaw tun bɛ sɔrɔ sadio la mara de la i bɛ kungo kɔnɔfɛn caman dɔ o bɛ sɔrɔ mara de la mais sɛnɛ yɔrɔ de fana tun don an tun bɛ sɛnɛ de kɛ yen kosɛbɛ kosɛbɛ mais bi na an bɛ min kɛ o ye commerce ye n'o ye sanu côté ye an ka fɛn baselen b'o de kan bi na sadio la ayiwa Ablaye aw ye sifu ye a y'aw yɛrɛ sɔrɔ tɔn in kɔnɔ cogo di bon tout d'abord sani ka don kuma kɔnɔna na n bɛ foli ta ka Kasimu yɛrɛ sɛgɛrɛ barisabula Kasimu bɛ ka wuli ka jɔ min kɛ nin ko in na a dogolen t'an si la bon o tɛmɛnen kɔfɛ n bɛ an ka responsable fo n'o ye EPC ensemble pour le cercle de Sadio la k'a daminɛ a président na fo ka jigin ka na ka fara tɔndenw bɛɛ lajɛlen kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo nin yɔrɔ in na o tɛmɛnen kɔfɛ an ye denmisɛnninakaw ye an ye sifinw ye an yɛrɛ sɔrɔ tɔn in kɔnɔ cogoya min na o hakilina bɔra ni an ka doyenw de la n'o ye an ka membre fondateurs ye EPC fondateurs olu de ye nin miirina in ta k'a jate minna k'a dɔn k'a fɔ Sadio la bɛ lahalaya min na sisan nɔ vraiment fɛn dɔ kan ka sigi sen kan min bɛ se ka denmisɛnninw yɛrɛ tasi k'u bila ka miiri wa fɛn sini ɲɛsigi la o de contexte kɔnɔna na fɛn membre fondateurs y'a ta ka denmisɛnninw sɛgɛrɛ u ye sensibilisation kɛ ka an ladɔnniya k'a fɔ nin ka ɲi an ma don nataw la donc o sensibilisation ni fɛn ninnu kɔnɔna na an yɛrɛ ye objectif faamuya laɲini min b'a la an y'a dɔn k'a fɔ vraiment ni an sɔnna nin na n'an impliquera nin na a bɛ se ka kɛ sababu ye don dɔ la a bɛ se ka kɛ sababu ye don dɔ la ka société civile yɛrɛ ka laɲiniw sabati an bɛ dingɛ min kɔnɔ ka an sama ka ba kɔnɔna na donc o de kama o contexte kɔnɔna na anw sera ka an yɛrɛ ye jɛkulu in kɔnɔna na barisabula jɛkulu in n'i y'a ta k'a lajɛ a tɛ se ka avancer cogo si la ni denmisɛnninw t'a kɔnɔna na parce que minnu kɛra membre fondateur olu ye doyenw de ye olu bɛ ka fɛn in labɛn a nafa bɛ anw de ye donc Kasimu ne ye min sɔrɔ a kɔnɔna na donc o ye an yɛrɛ ye tɔn in kɔnɔ o contexte dɔ kɔnɔna na. ayiwa o diyara an ye an b'a fɔ an filɛbagaw ni an lamɛnbagaw ɲɛna ko an ni Sadiolakaw bɛ ɲɔgɔn fɛ Sadio la min n'u bɔra k'a fɔ sisan tiɲɛ na ni i kɔni ye Sadio la fɔ i b'a fɔ ko sanu ne yɛrɛ bɛ se k'a fɔ sanu jola don sabula sanu ale kɔni min bɔra ye dugukolo in kan n m'a fɔ Kanko Musa taara ni min ye o ɲɔgɔnna don sa nka a bɛ sɔn ka surunya o la Kante degun jumɛn y'a to n'aw wulila ka nin tɔn in sigi aw ka laɲini ye mun ye a bɛ fɛ mun ka yɛlɛma. Très bien Kasimu i ka ɲininkali diyara an ye i b'a dɔn adamaden o adamaden ni i bɔra yɔrɔ min n'i t'o dɔn i ta yɔrɔ b'i kɔnɔna gan Sadio la bɛɛ y'a dɔn Kayi mara généralement olu de bɔra ka taa extérieur la ka taa pour que k'u ka jamanaw dilan n'i y'a ye u bɔra ce qui veut dire gɛlɛya de b'u kan bon o mɔgɔ minnu bɔra olu de ye hakili sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ an bɔra ka gɛlɛya min to an ko Kayi an ka se ka jɛkulu sigi jɛkulu min bɛ na ni bɛɛ lajɛlen ye mɔgɔ ma bɔ mɔgɔ la o de kama ensemble pour le cercle de Sadio la mɔgɔ ma bɔ mɔgɔ la siya ma bɔ siya la cɛ ma bɔ cɛ la cɛ ni muso ma bɔ ɲɔgɔn na bɛɛ lajɛlen bon gɛlɛya min an ka mɔgɔw labɔ ka taa extérieur la olu y'o de sigi k'o réflexion kɛ k'a fɔ an ka kan ka mun kɛ an bɔra ka gɛlɛya min to an ko an bɛ solution jumɛn sɔrɔ a la an ka génération future minnu bɛ na olu ka lafiya sɔrɔ o de kama an ye jɛkulu in sigi k'a kɛ ni fɛn min kɛra dugu kɔnɔ miiriya ɲuman min bɛ yen nɔ an b'o miiriya ɲuman ta ka na kɛ Sadio la k'a kɛ Sadio la développement ye mais n'a sɔrɔla fɛn fana bɛ ka kɛ Sadio la dugukolo kan Sadio la cercle kɔnɔna na fɛn bɛ ka kɛ fɛn min tɛ fɛn kɛta ye an bɛ dénonciation kɛ mais san'o dénonciation kɛ il y a tout un processus de là k'a bila sen kan parce que balima damaw de ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ wuli k'a fɔ ka sensibilisation kɛ ka conseils di an ka contribution ye cogo o cogo ye k'a fɔ hakilina ɲuman k'o ta k'a di ɲɛmɔgɔw ma an bɛ fɛ an ka dugu ka taa na u bɛ ka sira min ta nin tɛ sira ɲuman ye an y'o siraw de ta ka dénonciation kɛ vraiment pousse s'arrête au mur digi dan ye dɛnɛ ye an ye dénonciation minnu kɛ an bɛ autorité fo olu la vraiment an ye minnu kɛ u y'an kunbɛn à bras ouverts à tous les niveaux au niveau du vérificateur général dossier minnu tagara n'o ye baaraw kɛ mais an b'a fɔ bi na gɛlɛya min b'an na an bɛ min ɲini autoritéw fɛ délégation spéciale an mako b'o de la bi
gɛlɛya b'a n'an ka autorité mɔgɔw cɛ autorité locale minnu bɛ yen n'an b'a fɔ ma ko les élus communaux. aw yɛrɛ kalata maa minnu an t'u fɛ tuguni. an t'u fɛ tuguni. an bɛ fɛ ka délégation spéciale de sigi. Kante. Naam. n ko kalata kɔrɔ de ko an ye layidu di ɲɔgɔn ma. layidu a ka gɛlɛ dɛ. a ka gɛlɛ. aw dun munna aw b'a fɔ ko k'o bɔrɔtɔ k'a sɔrɔ aw ka danaya b'u yɔrɔ hali bi. Kasimu ni hɔrɔn fila ye kalamani minɛnw ni ɲɔgɔn cɛ kalamani valeur ka bon ni sanu ye kuma in kɔrɔba la an de y'a bɔn an yɛrɛ la n'a fɔra fanga ka segin so jɔn bɛ na fanga mara so danaya mɔgɔ minnu tora yen nɔ an de b'olu bɔn an yɛrɛ la k'a fɔ a y'aw sigi problème b'an da la k'o kɛ mais à un certain niveau n'an ɲɛ b'a la an y'aw de choisi ka sigi an ye dénonciation kɛ ka wuli k'aw dɛmɛ ka kɛlɛw kɛ ni problème bɛ yen nɔ an ka hakilina ye minnu ye en matière sur le côté financier an bɛ wuli k'aw dɛmɛ an kan ka min k'aw ye an b'o k'aw ye mais n'an nana ye o tɛna kɛ k'o bɛ ka kɛ aw tɛ se ka jɛ ka wara faga ko dɔ ka golo bira la k'i lasiran c'est pas possible. mais n ko aw bɛɛ ye sigida kelen maaw ye aw kan ka ɲɔgɔn dɔn parce que n'i ye maa ta k'i ye danaya d'a kan a tɛ se ka layidu bɔrɔtɔ ten dɛ. c'est ce que j'ai dit. Ngo na hɔrɔn fila ye kalamani sama ni ɲɔgɔn cɛ kalamani valeur ka bon ni sanu ye o yɔrɔ de ye parce que n'i y'a ye aw fila de hɔrɔn ye aw fila de bɔra yɔrɔ kelen n'i y'a mɛn élection ka kɛ aw bɛ mɔgɔ minnu dɔn mɔgɔ danaya mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ et moi je pense que nin bɛɛ ye problème ye fɛn min ye le monde entier confrontation min banna bi o nafoloko problème de ye. o don dɛ. fɛn o fɛn an bɛ ka fɔ sanu o an bɛ ka fɔ kɔ an bɛ ka fɛ tout est centralisé sur l'argent. Wari ye mun fɛn ce n'est qu'un papier de wari ye c'est un outil d'échange mais n'i ye 1000 billet ta bi ka minɛ kɔrɔ don n'i y'a minɛ ka plier k'a bila a toujours a bɛ to 1000 na n'i y'a minɛ ka plier k'a bila a bɛ to 1000 na i y'a a fɛrɛkɛ cogo a bɛ to 1000 na ce qui veut dire nafolo b'a valeur garder parce que anw de ye valeur in ta k'a d'a ma adamadenw n'an ye minnu ta ka bɔ an cɛ ma parce que an ye valeur de accorder aw la o valeur kelen. Je pense que de quand poursuivre quelle qu'en soit la situation. Mais si on voit dans ces cas, en de quoi on a fait bara minu kakanga ki anga sigida konnana développement mi kakanga ki infrastructure minu kakanga créer pour que anga accès ka noya jamana mogwero kana deme nanka développement yi anka yiriforo minu be no ulu bi se kala bato chugo jumena ko minu be no aw nana ka foko ko minu be no se kana idéologie de c'est que moi je vais appeler les mindset. Il faut que les gens aient des mindsets mental k'a fɔ ka na développement. Aujourd'hui, difficulté mbe jamana be konnana bi minnu bena diriger la, ils n'ont pas de mindset financier. Tant que mindset financier mananga dugukolo kan, il y aura pas d'entente. Ayiwa, aw ka ko a ka gɛlɛ kosɛbɛ sa parce que danaya bɔra ye waleya tɛ ka se ka tɛmɛ min ye dugudenw ye olu bɛ wuli ka jɔ la Ablaye an y'a ye k'a fɔ aw kɔni nana damakasi kɛ premier ministre y'aw bisimila aw ye mun ni mun de laɲini a fɛ mun y'a to aw sera fɔ ale ma a ko ma se ka ɲɛnabɔ ministrew fɛ yen a ma ɲɛnabɔ préfet fɛ yen gouverneur ma se k'a ɲɛnabɔ fo fanga ɲɛmɔgɔ yɛrɛ. Oui, Kasimu i ka nin ɲininkali nin nafa ka bon kosɛbɛ surtout an bɛ wagati min na bi a kɛlen don ka fan bɛɛ minɛ nin kumakan in bon laɲini min y'a kɛ anw sera premier ministre yɛrɛ ma ka damaka sɛbɛn yɛrɛ fɛn bila ka taa ka cabinet la walasa n'a bɛ se ka sigi ka kuma degun min bɛ an kan parce que an y'o de laɲini degun min bɛ an kan an y'o laɲini n'a sera an n'a ka sigi min b'an kan an b'o ɲɛfɔ a ɲɛna ala y'a kɛ degun kɔni sera sɔrɔ la bari sabula san'a ka so yɛrɛ ma fɔlɔ kabini 2020 parce que sani an ka société civile yɛrɛ ka na fɔlɔ an denmisɛnninw an y'a yɛrɛ fɛn organiser ka bɛn nin ko in ma parce que an ye fɛn caman y'a kɔnɔna na o contexte kɔnɔna na ka daminɛ 2020 an ye lettre sɛbɛn an lettre fɔlɔfɔlɔ min sɛbɛn an y'a sɛbɛn ka adresser gouverneur de la ka ampliation k'a la ka taa di maire ma ka sous préfet fana ani préfet ninnu k'u informer a kɔnɔna na o tun bɛ daraki dɔ de kun fɛn kun kan o kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ vraiment an ka wulikajɔw kɔnɔna na an ye résultat y'a la a kɛra u ma réagi mais u y'a dɔn k'a fɔ ni nin baara in lawaleyala fɛn bɛɛ b'a kɔfɛ a ma segin ni min ye parce que waati u kun jama farin kosɛbɛ donc o tɛmɛna o danna sira la bon an donnen 2021 kɔnɔna na le 7 janvier 2021 ni gɛlɛya ninnu nana i y'a faamu gɛlɛya ninnu nalen sisan nɔ an ye wulikajɔ sabati wulikajɔ i y'a faamu
foyi ta tɛ ka minɛ sisi tɛ ka bɔ an ye au niveau local an ye daw gosi fɛnman b'a la an nana fɛn na chef lieu de cercle yɛrɛ la n'o ye Kayi ye ka daw gosi yen fana fɛnman b'a la i y'a faamu donc o de kama an ɲɛsin Bamakɔ la parce que fɛn caman fɔra ko aw denmisɛnninw aw bɛ nin kɛ tan aw bɛ nin fɔ aw bɛ nin fɔ aw bɛ n'a bila voilà aw bɛ n'a bila i y'a faamu e ko fɛn ma bɔ a la o tuma na o degun bɛ aw ni jɔn ni cɛ ni mɔgɔ ma se ka kuma aw ni ɲɔgɔn cɛ mun de tun bɛ yen a kun ye mun ye bon degun kun b'an ni minnu cɛ an bɛ se k'a fɔ degun bɛ an ni autorité locale cɛ maire wa maire Ablaye kana ba kuma ma koyi kuntigi kuntigi kɔ dɛ ayi non c'est vrai aw ni maire de bɛ ɲɔgɔn na mun na mun nɔfɛ bari sabula an n'u bɛ ɲɔgɔn na min nɔfɛ ko dugukolo in de ko fo o de ka baara mais olu t'u yɛrɛ labɔ kɛnɛma dɛ u dogolen bɛ tu la u bɛ ni mɔgɔ ninnu su ka taa dugu kan k'a fɔ a ye taa fɔ ko jamana de y'aw bila ka taa a ye taa aw b'a fɔ ko État de y'aw bila ka taa Kasimu ko kɛra yen nɔ ni jamana bɔra a kalama n b'a f'i ye a kuma bɛ caya dɛ aw ka yɔrɔ la Sadio la awɔ usurpation n t'a dɔn n b'a fɔ cogo min usurpation olu kɛra ka bɔsentigila kɛ voilà ka t'i yɛrɛ kɛ i n'a fɔ État ye min ye k'a sɔrɔ État tɛ voilà ka t'olu kɛ ka tila ka taa yira k'a fɔ i n'a fɔ État ka représentant dɔ ye o tɛ Gima ka kuma ye sa i bɛ k'i yɛrɛ kɛ min ye k'a sɔrɔ i t'o ye effectivement olu kɛra a kɔnɔna na mais k'a sɔrɔ maire-lakaw bɛ yen nɔ u b'a bɛɛ kalama u ma kuma u ma kuma mais olu b'a fɔ k'a ye taa n'u ka bɛn a la mais o y'a sɔrɔ olu kan ka min kɛ dibi la olu y'o kɛ i y'a faamu parce que n'i y'a mɛn k'u fɔ donc fɛn min don ce sont des faits réels u dara kɛnɛ kan u yɛrɛ u tɛ se k'a sɔsɔ i y'a mɛn u b'a kalama fana mais u ko k'u t'a kalama i y'a faamu société b'a fɔ ninnu b'a kalama non olu b'a fɔ k'u t'a kalama ayiwa donc i m'a ye o de kama gɛlɛya donna an n'u ni ɲɔgɔn cɛ donc olu bɛ min nɔfɛ yen nɔ fo ka kɛ bon u dun y'o kɛ ayiwa Mɔrɔ Ablaye da sera yɔrɔ dɔ ma sisan ne bɛ fɛ k'a faamuya fɔnkɔɲɔgɔnkɔw aw ni mairilakaw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ mun yɛrɛ nɔfɛ dɛ uranium don wa lulu don wa dugujukɔrɔ nafa don wa ou bien baganw de don wa mun de don mun yɛrɛ de bɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ n'u tɛ ka sɔn ka don aw dungɔda fɛ fo danaya yɛrɛ banna sa ko fo délégation spéciale de ka na. Très bien merci beaucoup Ablaye y'a kuma caman fɔ problème bɛ yɔrɔ min y'o de fɔ ko an bɛ kuma fɛn fɛn na i y'i munumunu cogo o cogo nafolo in de don a bɛ wariko in de a bɛ nafolo ko in de gestion ni fond bilala ka disposition na qu'est-ce qu'il faut faire, comment gérer les deniers publics, l'argent des contribuables a bɛ jɛ ka contribution min kɛ la redistribution des fonds comment ça se fait n'a sɔrɔla nafolo dira ka don da min fɛ n y'o de fɔ ko le mindset financier autorités bɛ na ils n'ont pas de mindset financier o mindset financier min t'u la n'u nana wari min b'u la wari gestion bɛ tiɲɛ u bolo par exemple ala ka ne kɛ fɛn dɔ ye sisan ou bien ala ye ne kɛ élu ye moi j'ai déjà un pouvoir ne ka signature nafa bɛ se ka k'a la n'a fɔra population ne bɛ yan nɔ pour le bien-être de la population ni minnu nana n'u bɛ fɛ ka hɛrɛ sɔrɔ fɛn minnu kɔnɔna na ne de ka kan ka kɛ sababu ye k'o permet à travers ma signature ka ko nɔgɔya u ma ni ne maire to nana fɔ ko bon ko nin fɛn wari bɛ bɛn nin ma ça c'est sur les papiers c'est un exemple sur moi-même sur les papiers ne ko a ma ko nin montant bɛ bɛn 1000 ma mais au delà ni papier bɔra n b'a fɔ k'i bɛ 400 d'u ma pour que i ka se ka autorisation sɔrɔ ni n'o kɛ je suis devenu corrompu ou bien corrupteur. o ma aw ka maire bɛ autorisation ni mɔgɔ ma dugukolo la. Non, autorisation min bɛ di par exemple minnu bɛ na pour l'exploitation. U ka se k'u ka baara daminɛ. U ka se k'u ka baara daminɛ terrain kan. Mais n'i ye olu dɔw rencontrer u bɛ se ka i bɛ papier dɔ sɔrɔ u bolo i b'a fɔ ko c'est pas possible alors que c'est des documents comme ça an y'olu dɔw de ta an y'olu documents de ta k'u ladon au niveau du vérificateur général. A taara dénonciation. An taara dénonciation kɛ parce que an ka woroli y'o de. On peut dénonciation mais bien avant de procéder à la dénonciation, on procède à la sensibilisation. Minnu bɛ ka kɛ nin ka kan ka kɛ nin man kan ka kɛ. N'an y'a les voies et moyens sont épuisés sans succès, an b'a fɔ vraiment trop c'est trop. An b'o dossier ta k'u di acquis de droit. N'an y'olu kɛ, moi je pense que an bɛ se k'a fɔ dossier bɛ en cours de traitement. An ye fɛn minnu k'o la, olu tɛ sini peut-être dans quelques jours mɔgɔw bɛ jaabi sɔrɔ o la. Vérificateur général ou fɛn minnu bɛ démarche kɔnɔ n tɛ se ka n da don la mais dossier bɛ fɛn kɔnɔna na ministre de la ka wuli ka bɔ yan ka taga yɔrɔ in lajɛ Amion Guindo Ousseini Amion Guindo quand il était ministre en ce moment là ka hinɛ an balimamuso la n'a an dɔw b'a dɔn Fanta Doukanse c'est Fanta Doukanse qui était délégué général à cette époque
Fanta Doukansi de ministre wula kata et dégâts ampleur lajé. Vraiment, c'était catastrophique. Ouais. C'était trop catastrophique. On ne pouvait pas imaginer aujourd'hui, en ce 21e siècle, qu'au Soudobeke, Dougoulokan, il irait face là. Au coffre, il mission de Bouano, EPC, la mission de Kadobo, France, Antarakai, des Kai jusqu'à Foukansi, Sadola. Nere mieux. Je n'en revenais pas. Je n'en revenais pas. Net sera Sadola, tu n'as pas de Sadola. Nyemi nana kumbenyo de nyina koko c'est ici Sadola. C'est catastrophique. Donc c'est qu'on demande ministre comment faut le premier ministre vraiment ça nous a réjoui qu'a foko ni problème be min dalika sigidala. Il y a un mémorandum qui est avec des preuves à l'appui. Du moment qu'on a prévu appui déjà fait au niveau du vérificateur général ou procéder la pôle économique la bi minu be no were ba do new clubana pôle économique la ñogon buskiladi mbe no ñefoli mbe no kana no ni mbela maire la kanu ba ku na albia ou bien c'est pour cela on demande une délégation spéciale parce que anye délégation spéciale nominaliste rata anye délégation non on peut pas maman je le répète ma parce que fana ko ni mo ma fait ko ka sa ale fana n'ale et délégation spéciale mindira sitakilima mindira kenyebama abe flenkelen qui s'est dit du moment qu'a dit abe flenkelen qui s'est dit. Donc nous on demande aujourd'hui aux autorités compétentes voilà et je répète encore les dossiers sont à leur niveau et au ministère de l'administration territoriale un dossier là dans maintes reprises qu'a conseil m'a rencontré pour sur ce dossier dossier tara au niveau de la direction générale de collectivités territoriales tout ce que dossier qu'on a déposé au la dénonciation EPC ou la kajoka dénonciation que pour dire que EPC ta te dénonciation droyen anta et contribution beke ni a yoro nkra cercle ebi EPC mo de wula ka bolo fara nyon ka ambe foli ka nga président yano yakuba ay anaka chedo an wula ayre wula kana délégation sigi ka ta demeni ka ni maire minu be no ka wuli ka je ka kleke pour que yoro nka ke cercle na fora EPC tun ka bara dénonciation drondi abse ka ko were fo mais plus on dénonce plus on contribue o de façon de nyumaya donc ambe ikalla wale alike donc ambe fena na nyemi fo ambe la solution de proposer voilà vous avez un tel problème vous n'avez pas pu résoudre le problème voilà la solution que nous préconisons pour que problème y a enfin à se kanike anta te critique anta te dénonciation de on premier ministre Benamunga an ere nyaba ko sinia sigila chukodi nko ina sa parce que amone e genou. Oui, Kasim, en premier ministre, on est minka parce que on kelen a une recommandation que nous est point bakuruba nani o bakuruba follow aya ngini afe fait jamana nyemoko fait donc jona bare akajo parce que tieni mindo adama temena ayo ngini ufe awa bon o temena ko fait aya ngini ufe o mission de haut niveau black ata hero inaje ay mi fo fait ay mi fo voilà ni tiendo o lu yere bena kila kana ay ka fo mi fora a ka juguno donc ayo nyina fe a nyinu fe fana kene minu a walangata ka bla jamana ka se ka fendo sigi senga wala sa ka se ka yoro yere boiser ya fam ka re végétaliser voilà donc ayo la nyinu ku fe bon o lu temenen ko fe premier ministre ye kumata ay conseil chamandam ay encourager ay wuliga jomi ke donc alsa barayin an ka continue fe ay nyine an fe an ka memorandum ke ka dama ay fen fe ye anyala hein anga seben ka dama ni ala sonama donc ale fana be document transmis à qui de droit aba blakata ministère ou bera la section na fin be no ni minganga minke aba blakato la akla ka sama président rema awa mais ni nturata o ka signer sibe ka tukura o mo ne jeni bon na ni nturata ka tani délégation spécialement na fola maire ube alisa bon Kasim ni ko nturata anto anga signer sikite a nyon sene bana moni bana bagamara bana ça be fo ka fo historique anga yoro ina ere chegu bozon olukumbe boka ta campagne ka anga ro la pêche là mais obejora on boro kalama
y'a faamu donc ni ko in tora o toga la pendant 10 ans comme ça 100 ans harama 100 ans sɔrɔ fɔlɔ yɛrɛ ko in kɛra tantɔ donc n'a tɛmɛna nin na sa laban na 20 ans dans 20 ans yen dugu a bɛ wuli kasi i b'a kalama k'a fɔ hamo dɔ bɛ yen nɔ o hamo o wulila o population taara sigi Sénégal de o taara sigi Sénégal frontière fanfɛla la u ye ba tigɛ ka taa sigi Sénégal sinuwa y'u gɛn ka bɔ yen nɔ o kuma o tɛ se ka sɔsɔ i y'a mɛn donc n'o tora o toga la an bɛɛ laban bɛna bɔ yen o i y'a faamu donc an ka sini ɲɛsigi n'a tora tantɔ sini ɲɛsigi tɛ anw ɲɛ i y'a faamu parce que an sigilen bɛ fɛn fɛn kan o bɛɛ bɛ ka tiɲɛ sini ɲɛsigi tɛ anw ɲɛ jeunes ka organisé len don cogo di EPC kɔnɔna na très bien bon EPC kɔnɔna na anw ka denmisɛnninw ka section de fana bɛ yen nɔ an bɛ wulikajɔ k'a kɔnɔna na an bɛ mobilisation kɛ an bɛ sensibilisation kɛ o projet caman kɛra ka tɛmɛ i y'a faamu donc halisa o kelenw de bɛ sen na n'an ma fɛn fara kan an tɛna fɛn ba la i y'a mɛn donc an ka organisation b'o contexte kɔnɔ an ka fɛn bɛɛ kɔni a bɛɛ gulonnen bɛ ɲɔgɔn na de an tɛ taa ka ɲɔgɔn tɔ gɛlɛyaw bɛ sɔrɔ a kɔnɔna na dɛ mais o bɛɛ n'a ta o ta an b'an yɛrɛ adapter situation kɛcogo la walasa parce que ni k'i bɛ dilanni kɛ a ma nɔgɔn ayiwa voilà an filɛbaaw ni an lamɛnbaaw an b'a fɔ a ɲɛna sa k'a fɔ su in na ani Sadiola cercle mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn kan ka se ka ɲɛfɔli kɛ aw ye degun min bɛ u kan sabula bi an yɛrɛ ye min lakɔlɔsi o ye k'a fɔ an ka jamana marabolo caman baara mun bɛ ka kɛ Chinois fɛ ale ni maa wɛrɛw fɛ an ka dugukolow k'u ta k'u tɔnɔmada k'u di maaw ma maa minnu bɛ na sanu bɔ u bɛ dugu jukɔrɔ nafaw bɔ u bɛ taa n'a minɛnw fɛnw bɛɛ lajɛlen ye dugudenw tɛ foyi sɔrɔ a la u ta ye maaguwan ye maa minnu yɛrɛ bɛ yen sisan n'o olu yɛrɛ ye ko olu taara k'olu ka nin baara bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ ni jamanadenw yɛrɛ kala ta olu ye olu yɛrɛ kangaralen don dugudenw n'u ka hɛrɛ cɛ bi min yɛrɛ bɛ mɔgɔw kan kamana la o y'o ye sabula n'i ye yɔrɔ caman ta Mali kɔnɔ bi i bɛ taa sɔrɔ association min bɛ yen n'o association fɔlen don ni diɲɛ association bɛ dugukolo kan o ye maire procureur juge garde policier ninnu bɛɛ lajɛlen olu de ko sa ko ko da bɛ maaw ye sunatu ye Chinois nalen don yɔrɔ dɔw la dugudenw bɛ dugunafolo bɔ yɔrɔ dɔw la bɛɛ lajɛlen b'i ka hakɛ sɔrɔ a bɛ tɛmɛ ka na fana maa si t'a dɔn mun bɛ ka kɛ a la bi ni mɔgɔw wulila k'u b'u ka hakɛ ɲini gouvernement bɛ ka dayɛlɛ anw bolo u kan ka lamɛn anw bolo u kan ka lamɛn anw bolo jamana ɲɛmɔgɔw kan ka taga kɛnɛ kan fana parce que n'i y'a mɛn o ye tiɲɛ nka n'i y'a ye o ɲɔgɔnna tɛ bi degun bɛ Mali kɔnɔ a ka ca dɛ fɛn caman bɛ yen mɔgɔw t'u yɛrɛ sɔrɔ hali anw bɛ k'a fɔ ko bi ko mɔgɔw bɛ taa tunga fɛ e sigiyɔrɔ la min bɛ yen e t'o sɔrɔ maa wɛrɛ de bɛna ka na o ta ka bɔ e ɲɛkɔrɔ e tɛ se ka fosi kɛ i yɛrɛ ye donc finalement i t'a dɔn i b'a kɛ cogo min i b'i komi i b'i bila i bɛ t'i jaabi nin bɛɛ la mɔrɔ ne ko ne bɛ fɛ k'a dɔn aw fɛ yen sanu bɔli yamaruya dilen don société min ma o ye joli ye u bɛ joli di aw ka mairie ma mun bɛ ka se jamana ma mun falen donna Sadiola kɔnɔ ko sanu nafa y'o se aw ma ne b'a fɛ k'o dɔn. Ok, merci beaucoup. Et donner tembolo bi k'a fɔ ko mena fɔ réellement ni quantité de produits ni quantité de to Sadiola état ka parier ni je vais pas m'aventurer sur le tembolo. Voilà. Mais k'a fɔ au développement développement na se communément. Ma je dɔgɔtɔrɔso tɛ yen n ko n taara n filila yen ma école tɛ yen n taara maternité tɛ yen ne m'a ye min bɛ nimisi wasa k'a fɔ ko Sadiola de bɛ tantɔ ko Sadiola tɔgɔ bɛ yɔrɔ min sanu bɛ bɔ Sadiola ko o de bɛ taa ji k'a fɔ ko château d'eau k'a fɔ ko nin de sigira parce que les autorités u nana ka nin sigi ko château d'eau quantité min filɛ ko de bɛ yen nɔ j'ai pas connaissance à ça i y'a faamu voilà et développement local sigisɛn saba min bɛ EPC la o ye développement local b'o la bon an ka laɲini ye sanni an ka denmisɛnninw ka bɔ ka t'u yɛrɛ faga kɔgɔji la chaque année aw yɛrɛ b'a kalama des milliers de personnes olu de bɛ bɔ Kayi mara la ka taa kɔgɔji la u bɛ taa sa yen nɔ des bras valides des intellectuels déception de b'u bila la alors que la richesse elle est là l'exploitation pose problème qu'est-ce qu'ils ne voient pas est-ce niveau de temps wa comme an minnu bɛ yen nɔ na ala ye dɔnniya d'a ma an nana sigi yan nɔ mun n'an ta u bila au service du cercle k'a fɔ an ka denmisɛnnin minnu bɛ yen sanu ka t'u yɛrɛ faga kɔgɔjiw la sɛnɛ minnu bɛ yen nɔ ka sɛnɛ utiliser mais dugukolo tɛ ka utiliser bi. non ne bɛ fɛ ka min faamuya ni mairies sigira
maire fɛn bɛ sigi a bɛ fɔ ko PDC b'u bolo a bɛ fɔ k'u kan ka nin kɛ ɲininkali yɛrɛ bɛ kɛ kuma dɔw la k'u ka commencer baara kɛ mɔgɔw ye restitution o kuma nin bɛɛ la foyi ma deli ka kɛ aw fɛ yen ko o ye tare kalanko t'a la fɛn t'a la et puis sanubɔlaw bɛ n bɛ fɛ k'a faamu quoi n bɛ fɛ k'a faamu faamuyali y'o de ye an ni de degunna an y'u bila nin fɛn minnu kama olu de tɛ ka kɛ nimisi wasa ye nimisi wasa t'an n'a si la an yɛrɛ wulila k'u dɛmɛ ka kɛlɛw kɛ ni problème bɛ yen nɔ EPC mɔgɔw bɛ wuli ka t'u dɛmɛ an y'a ye mɔgɔ bɛ dɛmɛ min bɛ laban mais ni dɛmɛna ka se niveau dɔ ma i bɛna considérer comme l'ennemi mieux vaut se rétracter i b'i yɛrɛ rétracter ka disposition ta jamana in ye bɛɛ de ta ye o et puis k'a fɔ i bɛ mɔgɔ contre la mɔgɔ contre tɛ poste ko de don e Kasim n'i y'a ye kumaw dɔ bɛ fɔ k'a fɔ Kasim i bɛ radio so min na sinon ne radio so tɛ i tɔgɔ tɛ fɔ a t'i tɛ yɛrɛ ni mɔgɔ min bilala poste de responsabilité min na jamana ɲɛ kan kuma min ka kan ka f'i ma a bɛ f'i ma parce que a tɛ ka f'i ma i tɔgɔ ye o de i bɛ ka poste min occuper donc c'est pour cela n'an ma satisfait c'est les droits les plus absolus en cas de revendication kɛ au niveau des autorités minnu compétenten don bon quand le premier ministre a bɔra k'a fɔ ko problème bɛ minnu da la u ka secteur kɔnɔna na u ka bɔ ka na mais c'est o bɛ de y'anw bolo an b'o saisi an ka denmisɛnninw ka compétence n'u ka dynamisme u sera ka rencontrer e yɛrɛ o élément passé bon n'o kɛra an fana b'a fɔ ko bi an bɛ yɔrɔ min na bi a bɛ se ka kɛ dans quelques heures ou bien dans quelques semaines an fana bɛ résultat sɔrɔ k'a fɔ délégation spéciale qu'on a tant demandé a sera an ka yɔrɔ la ayiwa n bɛ fɛ k'a dɔn han Ablaye ni sera sanubɔyɔrɔw la n b'a dɔn aw kɔni sanubɔyɔrɔ caman bɛ yen dugudenw bɛ yen u ka hakɛ to dɛ nka o dɛgɛ susu kolonkolonama don mais kuma caman i bɛ taa sɔrɔ minnu bɛ yen n'u ma ɲɛ mɔgɔ wɛrɛw ma u bɛ ɲɛ aw denmisɛnninw ma u na bɔlɔntan tɛrɛnin d'aw ma ka kalanso dɔ sigi sen kan hali n'u bɛ to ka n'u lajɛ san kɔnɔ siɲɛ 100 u bɛ yɔrɔ dɔ kɛ u bɛ to ka journaliste wele ka na ka to k'olu lajɛ kɔlɔn dɔw bɛ dingɛ dɔ kɔni sennen n'u bolo k'a fɔ ko u bɛ nin d'aw ma Sadio la o tɛ yan Kassim i ka nin ɲininkali nin nafa ka bon kosɛbɛ o de kama y'a yira k'a fɔ ko tuma ko PDC tɛ Sadio la n bɛ fɛ k'a ɲɛdɔn Ablaye voilà i y'a faamu PDC b'u bolo PDC bɛ d'u ma i y'a faamu dossier bɛ dossier la olu yɛrɛ sɔrɔli i ka se k'a kibaruyaw dɔn problème d'an ka yɔrɔ in na sɛn bɛ jɔ fɛn bɛɛ de non a tɛ ye o foyi tɛ yira i y'a faamu o bon u sigir'u yɛrɛ kama bon o de don o ma sigi anw kama tuguni o i y'a faamu donc PDC kɔnɔna na maire fɔlɔ min sigina o maire fɔlɔ o ye baara min kɛ dugu ka dɔgɔ yen nɔ parmi les 47 villages dugu ka dɔgɔ école tɛ dugu min na mais u jɔlen ka ban a taara école a bɛɛ jɔra i y'a faamu o ye kalan contexte ye a ye dugu ka dɔgɔ a ma puis à grand diamètre a m'o si yɔrɔ min na an ka yɔrɔ la ne wolola dugu min na a y'a si yen nɔ en 2006 a y'a bila yɔrɔ min na o tora o yɔrɔ la actuellement yɛrɛ o tɛ se ka ala fɛn yɛrɛ ka ji bɔli yɛrɛ ka gɛlɛn i y'a faamu donc a y'a bila yɔrɔ min na ninnu nana o ma maga fosi la ko fɛn an ye école bila yan nɔ an y'a dɔn ta a y'a bɔ tan non ne kɔni m'o mɛn a kɔnɔna na n'a kɛra a bɛ fɔ i y'a faamu bon a bɛ se ka kɛ école dɔw kɛra bon société mère yɛrɛ n'o ye société Semosi ye Semosi kɔni o bɛ contribution kɛ i y'a faamu parce que fɛn n ye kibaruya dɔw sɔrɔ dugu dɔw kɛra Semosi ye wulikajɔ dɔw k'o duguw la kalanko fanfɛla la i y'a faamu donc o kɔni o ye Semosi ka côté Semosi ye ambulance dɔw di dɔgɔtɔrɔso ma sinon n'i ye Sadio la ta k'a lajɛ SESCOM kɔfɛ fɛn wɛrɛ tɛ o i y'a faamu alors que tɔgɔ min b'a la bi a tɔgɔ ka bon o ma bon a tɔgɔ ka bon o ma donc n'i y'a ta k'a lajɛ kɛnɛya yɛrɛ sira fanfɛla la Sadio la o tɛ ka labɔli kɛ i y'a mɛn Sadio la yɛrɛ problème tɛ se ka fɔ ka ban Kassim a tɛ se ka fɔ ka ban parce que yen nɔ ballontan terrain ma dilan aw jeunes ye bon terrain ballontan terrain dɔ dilanna o terrain u b'a fɔ a ma n t'a dɔn stade communautaire wa jumɛn o stade o dilanna k'a bila ka fɛn ka tribune fitinin k'a la tantɔ k'a datugu a datugunna san min na ka tɔli ni fɛn ninnu k'a la o samiya fiɲɛ nana k'a bɛɛ walanga o tuma o dilanna cogo di ne ka b'a fɔ faamuya voilà donc Kassim i m'a ye donc parce que baara wari min dira a ma don a la bon voilà ɲininkali bɛ nin nɔ o ɲininkali o bɛ kɛ de
y'a faamu ni y'o balitan ni a maɲumako bɛ kabini anw bɛ seconde cycle la yen nɔ k'a daminɛ 2011 2012 anw bɛ yen nɔ k'an to seconde cycle la an bɛ to an b'an ka EPS ni fɛn ninnu kɛ yen de kɛnɛ jalan de don an b'a kan an y'a to cogoya min na a b'o tugu a kɛnɛ na o y'a clôturer hali a clôturerli a kɛra tout récemment o ye tribune fitinin min fana k'a la ka tɔli k'a la o kɛla la wagati min na fiɲɛ nana a taara n'a bɛɛ ye. Tiɲɛna wari min fara a ma don a la. Voilà donc o ɲininkali bɛ nin nɔ. Ah mais nin bɛɛ la Kante dugudenw sigilen don k'aw kɔnɔ u bɛ fɛ ka kuma mɛn délégation spéciale n'Ala y'a kɛ a y'a sɔrɔ ɲɛmaaw sɔnna k'aw ka kuma lamɛn a bɛ fɛ a ka baara ka kɛ cogo di a ka mun ni mun yɛlɛma joona. Très bien et an ka laɲini ye min ye la protection de l'environnement an ka sigisen saba min bɛ EPC mɔgɔw bolo o sigisen saba an yɛrɛ nana ye président nana ka sigisen saba min bɔ jamana yɛrɛ kama o y'an yɛrɛ ta ye o de y'an réjoui donc délégation spéciale min bɛ na an b'a laɲini protection de l'environnement yiri minnu bɛ yen nɔ ni yiriw bɛ ka tigɛ de façon abusive la olu ka jɔ dugukolo minnu bɛ yen n'u bɛ ka daraki ji minnu bɛ yen nɔ ni ji ninnu bɛ ka tiɲɛ ka machine bila u la k'u tiɲɛ u tɛ se ka min n'i taara dugu dɔw la i b'a sɔrɔ baganw bɛɛ de bɛ ka sa parce que ji ninnu bɛɛ tiɲɛnen don baganw bɛ sa u b'o photo ta ka ca ma an bɛ fɛ délégation spéciale n'a nana a ka fu siri nin bɛɛ la le développement social de la localité u ka nani comme on le dit là c'est pas l'argent qui crée le projet c'est le projet qui crée l'argent mais an b'a fɔ projet o an bɛ fɛ mɔgɔ ka na ni projet ye qui peut générer min bɛ na ni wari production yira an na denmisɛnninw ka tagali dabila tunga la u ka emploi ka créer sur place an bɛ fɛ délégation spéciale n'u nana gɛlɛya minnu b'an kan u k'o ye la protection des intérêts généraux de la population an ka laɲini o ye ni minnu nana u k'olu protéger intérêts généraux min ni population mago b'a la les infrastructures routières ka siraw dilan k'an ka dɔgɔtɔrɔsow dilan écolesow ka école bila ba la n'a fɔra ko ka bɔ Kayi ka taa stade la ni école dɔw ye école dɔw jɔlen don karata de la hali bantu kɔnɔna na c'est déplorable n yɛrɛ de taara a don n ka mission sen fɛ n ye a lajɛ sira la an bɛ fɛ délégation spéciale n'u nana le premier ministre y'a fɔ cogo min ka hakilisigi d'an ma k'an ka document fɛ ni délégation spéciale nana sigida saba min bɛ EPC mɔgɔw bolo u ka baara kɛ n'o sigida saba in ye o sen saba in min bɛ komi Asimi y'a kɛ cogo minnu na jamana ka sigi sen saba in n'o taara je pense que on aura gain de cause à nos doléances. Ayiwa mais bɛɛ lajɛlen m'a fɔ délégation spéciale mais n'a taara tuguni an bɛ mɔgɔ ye k'a fɔ ko aw tun bɛ fɛ mɔgɔ mun ka taa o tɛ nin ye yalama aw bɛ fɛ ɲininkali ka kɛ aw la aw ka se ka dɛmɛni kɛ a ko la wa pour que maa ka sɔrɔ maa min ka sɔrɔ walima a ka to ni mɔgɔ mun nana aw ka se ka aw ka dɛmɛ lase a tigi ma baara kɛcogo ɲuman na ani aw ka ɲɔgɔn faamuya wa. I b'a dɔn an dalen don an ka jamana ɲɛmaaw la an bɛ Mali kura min nɔfɛ bi u yɛrɛ bɛ mɔgɔ dɔn minnu ka ɲi minnu ka baara bɛ taa adamadenw jimi sira fɛ a caman bɛ dugu in kɔnɔna na mɔgɔw bɛ yen nɔ u capablen don ka jamana ka vision changer émergence ka bɔ Mali la a bɛ se ka daminɛ stade la mais ni de an bɛ danaya min ta ka di autorité mɔgɔw ma n'u ye mɔgɔ min di an ma bi an dalen don a la k'a fɔ ko ninnu de bɛ se ka na an ka affaire kɛ o fana dun do fɛn do on est dans un monde là en perpétuel mouvement min bɛ kɛ stade la bi spontanément an bɛ bɔ a kalama c'est la première fois dans le monde entier que le monde immatériel dépasse le monde matériel o n'o bɛ kɛ bi mɔgɔ bɛ réalisation min bɛ kɛ stade la bi o délégation spéciale bɛ na hali n'a ye I7 bi an bɛ bɔ a kalama donc n'o fana kɛra o fana n'a ko de don sinon k'a fɔ cɛdenw bɛ dugu in kɔnɔ bi n'i y'olu bila u bɛ redressement don stade la u bɛ redressement don Kayi la u b'o redressement ta ka na don Mali la ça va être une référence pour l'Afrique entière an kɔni mako b'o de la. Ayiwa est-ce que aw ɲɛbɔlen tɛ bi Sitakili ni Keɲeba fɛ wa. Kasima anw ɲɛbɔlen don olu fɛ kosɛbɛ Sitakili yɛrɛ fɛn délégation spéciale ko kuma fɔlen n'o stade la taa ngo se ka foyi t'a la parce que Sitakili premier adjoint au maire o de kɛra sababu ye ka na chinois ye anw fɛ y'a mɛn donc ni olu gɛnna k'u bɔ yen nɔ mun b'a kɛ ka anw ta in fana ninnu tɛ gɛn ka bɔ yen nɔ kabini n'o ye don ne ma se ka foyi dɔn anw ta ninnu fana a mɛnna jan o bɛ gɛn ka bɔ yen nɔ i y'a faamu voilà donc olu ta anw ɲɛbɔlenba de b'u fɛ bi tiɲɛ yɛrɛ la. mais n'a nana parce que fɛn dɔ ye nali ye mais mɔgɔ caman bɛ délégation spéciale mana taa u bɛ tila tuguni k'a fɔ ko u sagona tɛ
abana mun kɛ aw ka dɛmɛ nana kɛ min bon anw kɔni hakili la anw dalen don ala k'a fɔ délégation spéciale mɔgɔ min mana sugandi ka taa yen nɔ fɛn dɔ de bɛ d'a ma a kan ka baara kɛ ni taabolo minnu ye a bɛ tila ka laɲini fana bɛ tila ka kɛ sigida denw fɛ denmisɛnnin n'an ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la wulikajɔ n'o ye population yɛrɛ ye an ka wulikajɔ kɛ walasa dugu a ka se ka yiriwa parce que représentant o représentant n'i taara sigida o sigida la i bɛ sigida denw wele k'u ɲininka i y'a faamu donc an ye fɛn fɛn ye hali préfet kura min taara donc a ye weleli kɛ an taara lamɛn a ye fɛn caman fɔ donc fɛn fɛn bɛ kɛ a bɛ kɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ de ale ka baara bɛ nɔgɔya awa dugudenw fana ta fana u ka laɲiniw fana caman bɛ nɔ a bɛ sabati donc délégation spéciale min mana taa je pense que n'an collaborer la ɲɔgɔn fɛ a ka ca ala fɛ laɲini dɔw bɛ yen u bɛ se ka sabati ayiwa dugu kɔnɔna mɔgɔw bɛ balo cogo di bi parce que a b'a dɔn k'a fɔ fana samiya fana bɛ yen degun caman bɛ mɔgɔw kan a ko bɛ cogo di yɛrɛ Sajola yɛrɛ dugu kɔnɔna bi bon i b'a kalama Kasimu yen nɔ yɛrɛ samiya in na yɛrɛ ɲinan san nana kojugu mais an ka yɔrɔ in na san nana fo k'a dama tɛmɛ an ka yɔrɔ in na n'i k'i b'a kuma fɔ i bɛ t'i yɛrɛ minɛ wɛrɛ de kɔnɔna na san ye tiɲɛni kɛ yen mais dɛmɛ bɛ dɛmɛw la anw t'a sɔrɔ anw bɛ sud la de anw bɛ Kayi sud la de degun bɛ yen nɔ i y'a faamu Kasimu insécurité o mɔgɔw ɲɛbɔlen don aw fɛ aw bɛ mun de bɛ yen bon anw t'a dɔn i m'a ye an ka mɔgɔw a dun fɔra ko mɔgɔ bɛ yen ko ni sanji ye gɛlɛya s'u ma ko ka weleli kɛ numéro dilen don bon anw dun ka yɔrɔ la ɲinan mɔgɔ min ka kaba tiɲɛna yen nɔ samiya min kasira a tɛ fɔ ka ban i y'a mɛn mais anw bɛ yɔrɔ min an ka mɔgɔw t'a dɔn k'a fɔ ko dɛmɛ bɛ ka kɛ yɛrɛ ko jamana k'an k'o dɔn dɛ parce que aw bɛ jamana kɔnɔ très bien bon u bɛ se k'o dɔn cogo di ni mɔgɔ minnu bɛ yen olu de bɛ se ka sensibilisation kɛ olu de bɛ se ka dɛmɛ dɔw ma olu de bɛ se ka taa ka yɔrɔw lajɛ i y'a fɔ n'a y'a sɔrɔ ni mɔgɔw bolo mais anw ta ninnu mago t'anw na u mago tɛ an na a dan ye mɔgɔw ka kɛnɛ mɔgɔw ka fɛ jardin u ka forow chinois b'u bara autorité locale bɛ yen nɔ fɛn tɛ b'a la ni ji nana k'e ka suman tiɲɛ o ka fɛn b'o la o ka fɛn t'o la dɛ parce que o ye kɔni o ye catastrophe naturelle de ye a b'a fɔ ko t'u ɲɛsira la donc Kasimu gɛlɛya bɛ yen nɔ baloko gɛlɛya vraiment jamana ɲɛmɔgɔw kan ka yen lajɛ yen fɛn min hali insécurité Kasimu o ka jugu an ka yɔrɔ in na an kun t'o dɔn yen banditisme délinquance banditisme ni délinquance ni fɛn ninnu olu kun tɛ yen nɔ mais Kasimu o ɲɔ ɲanen bɛ yen kosɛbɛ mɔgɔw bɛ faga an balimaw dugu u bɛ taa dɔn dugu kunturu kan ka taa mɔgɔ minɛ dugu kɔnɔ foyi tɛ b'a la mɔgɔw yɛrɛ bɛ faga weleli bɛ kɛ mɔgɔ tɛ t'u lajɛ yɛrɛ minnu kan ka t'u lajɛ k'a fɔ mɔgɔ sara an ka taa lajɛ a tɛ kɛ awɔ o caman de kɛra bɛɛ bɛ to sigilen anw ka yen kɔni vraiment kamanaganko dan dɔ i b'a kalama n'i y'a ta k'a lajɛ anw yɛrɛ b'an yɛrɛ ɲininka kuma dɔ la k'a fɔ Mali yɛrɛ bɛɛ Mali commune bɛɛ la comme an yɛrɛ fana commencé an kɛra cercle ye sisan nɔ i y'a faamu mais anw kun b'a jateminɛ k'a fɔ an ka commune est ce que a tɛ Mali commune bɛɛ kɔ parmi les 63 communes à l'époque an ka commune bɛɛ kɔfɛ kalan sira o wulikajɔ o k'a fɔ nin degun bɛ an k'a fɔ an ka wuli an ka fara ɲɔgɔn an k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye u ka an lamɛn an ka yɔrɔ la vraiment éveil de conscience a tɛ yen nɔ mais a bɛ ka na dɔɔni dɔɔni nin fɛn ni wɛrɛ génération minnu bɛ yen nɔ sisan denmisɛnnin minnu bɛ ka wuli sisan nɔ olu bɛ ka na ni éveil de conscience ye i y'a faamu k'a sababuya kɛ ni an ka fɛn transition fanga in yɛrɛ ka wulikajɔ ye parce que mɔgɔ caman bɛ ka inspirer ni o ye i m'a faamu Kasimu donc an ka yɔrɔ gɛlɛya a bɛɛ tɛ se ka fɔ ban mais Kante ne bɛ fɛ ka fɛn dɔ faamuya mun y'a to maire ta aw lamɛn mun y'a to o tɛ jamanadenw sago kɛ mun yɛrɛ de bɛ yen aw yɛrɛ dun dɔw don munna u t'u ɲɛsin dugu yɛrɛ yiriwali ma ne bɛ fɛ k'o de faamu parce que o tɛ se ka kɛ o e ni ne tɛ se ka kɛ an ye dugu kelen mugan ye fɛn bɛɛ ko ne bɛ taa bila aw sanfɛ ne ka tila ka bila aw juguya la ne tɛ se k'o faamuya quoi n bɛ fɛ k'o yɔrɔ de dɔn ou bien sanu banna de ya sanu ma ban Kasimu n'i ye jate minɛ ni kumana nafolo de kan politique ko gɛlɛya kɔni t'a la kɔni bon a tɛ taa o ko mais quel qu'en soit différence min b'aw ni ɲɔgɔn cɛ o fɛn min don mais ni jamajɛ ko de don jamajɛ mana na déjà que balima tɛ yen ni jama c'est-à-dire la distribution des choses d'autrui ou la distribution des biens publics problème bɛ yen nɔ ni distribution ma ka kɛ n'a tɛ ka distribution ka kan ka passer cogo minnu na n'a tɛ kɛ tan tɔ bɛnbaliya bɛ kɛ balimaya t'o la fɛn t'o la an bɛ min ɲini dɔrɔn an contribuable ka nafolo min bɛ di gestion bɛ kɛ cogo minnu na gestion ka k'a cogo a normal la de façon normale an b'o dɔrɔn de laɲini autorités fɛ bɛnbaliya min bɛ na n'a fɔra an dara e la k'a fɔ ko e mana sigi i bɛ na nin projet de monter parce que a b'a mɔgɔ dabali ban ni nana an bɛ na nin kɛ n'a nana ça fait combien d'années n'a fɔra ko a bɛ n'a fɔ ko mɔgɔ dɔ de bɔra yɔrɔ wɛrɛ ka taa sigi aw kunna aw ka kuma bɛ o ɲini ka o de yira ne na sisan
n y'o de fɔ n ko i ni mɔgɔ tɛ se ka jɛ ka wara faga k'e b'a golo ta ka tila k'a lasiran ce qui veut dire aw jɛra ka ko de kɛ ɲɔgɔn fɛ mais a ye moment donné ale a essayé k'a yɛrɛ déguiser k'a fɔ ko comme ale t'e don ye problème b'o de la parce que il y a pas d'infrastructure routière la k'a fɔ ko min bɛ na développement base yɛrɛ ye sirako de et ni sira tɛ yen nɔ aw dun nakun aw bɛ na min kama ka sira dilan développement ka na aw nakun ye mais santé ka développer jamana kɔnɔ et santé tɛ ka développer éducation k'a fɔ école ka jɔ k'a fɔ ni école nombre de jɔra k'a fɔ école tun effectif bɛ na aujourd'hui a yɛlɛnna ka se na depuis ninnu nana mais on voit que olu tɛ yen jamana jumɛn bɛ se ka développer sans l'éducation jamana jumɛn bɛ se ka développer sans la santé an programme minnu bɛ yen nɔ n y'o de fɔ ko mindset tɛ adamadenw na u bɛ na ni programme ye une fois que nafolo nana dɔrɔn miiriw bɛ changer problème bɛ y'o de mais c'est que tout ce qu'on demande c'est que c'est un savant be EPC mɔgɔw bolo développement ka na secteur kɔnɔna na défense ka protéger environnement ka protéger n'oli mɔgɔ min nana n'oli ye moi je pense que an n'olu bɛ se ka taa sira fɛ Abla y'a fɔ a ka kuma kɔnɔ concertation évidemment ni nana i bɛ concertation kɛ minnu bɛ yen nɔ minnu bɛ fɛ ka jamana lataga olu de ye lutte kɛ a y'u concerter les problèmes auxquels ils sont confrontés n'aw ye concertation kɛ problème minnu bɛ aw fana nana aw ka problème minnu ye on va faire k'a fɔ les points de convergence an b'olu ta ka baara kɛ n'u les points de divergence aw bɛ essayer k'o bila kɛrɛfɛ pour que aw minnu nana délégation spéciale la programme minnu bɛ yen nɔ aw k'olu lata mais an tɛ se k'a fɔ ko programme bɛ yen nɔ tantôt dɔrɔn aw ka na bɛnbaliya min nana ni ɲɔgɔn cɛ ko ninnu de ye fɔlɔfɔlɔ mɔgɔw ye olu ka to an kunna nin cogo kelen na là on peut pas l'accepter inadmissible n'a fɔra combien d'interpellations aw bɛ kelen ni fila ninnu de bɛ wele ka na ko gestion chaotique nafolo taara nin sira fɛ a donna tan a bɔra tan mais avec des preuves à l'appui il y a pas de contestation an bɛ min ɲini bi dɔrɔn premier ministre ye assurance min di adamadenw ma an bɛ taga o cadre de kɔnɔ problème b'an da la nous voulons une délégation spéciale pour l'apaisement du cercle des Sadola. Ayiwa an b'a fɔ n ko yani an ka babu kun cɛ an bɛ a da an lamɛnbaaw tulo kan k'a fɔ ko maa min yɛrɛ kɛra bingali sababu ye n'o ye maa min n'o yɛrɛ kun ɲininen don kosɛbɛ n'o ye Salam Bamara ye ale yɛrɛ de ye ko ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛ ka se école de gendarmerie ma an ka finitigiw ye tɛgɛ da ale kan u ye tɛgɛ da ka force spéciale maaw kɔni y'a minɛ ani u y'a minɛ a b'u bolo u ko n'Ala sɔnna a ma sa min ye kamalen ye a kɔni tun ye laɲini ni waleya minnu fɛ sa a na se ka ɲininkali na kɛ a la olu la ko in kɛra cogo min na ka se k'a da mɔgɔw tulo kan n'Ala sɔnna a ma sini an na segin nin babu in kan pour que mɔgɔw ka se k'a faamu kosɛbɛ an bɛna na tɛmɛ n'an ka babu ye k'a yira aw la dɔrɔn k'a fɔ ko maa min bɛ yen ni ale kɔni ye denmisɛnninw cɛ ka taga n'u ye ka musaka ko kun dayilu ta u ye ni denmisɛnnin minnu minɛna ko in yɛrɛ la n'u ye ale mɔgɔ min tɔgɔ fɔ n'o ye Salam ye tɛgɛ dara kan an ka finitigilakaw fɛ su in na ni Ala sɔnna a ma sini sɔgɔma an na ji da o sɛnɛ kan ja minnu sɔrɔla la ani kamalen yɛrɛ bɛ cogo min na fɛn minnu b'a kun kan an na fɛsɛfɛsɛli tɔ laban su kɔnɔna na ka tila ka o d'aw ma Ablaye nin bɛ mɔgɔw bila i k'i yɛrɛ ɲininka n'i taara an ka sanu bɔ dugu ninnu fɛn bɛɛ lajɛlen na i bɛ fɛn fila de ye ja fila de bɛ fɔlɔ u b'i gosi ja min minnu bɛ yen n'olu ye sociétés ye n'olu bɛ sanu bɔ olu sigiyɔrɔ u ka baarakɛyɔrɔ u ka tobilikɛyɔrɔ u ka dumunikɛyɔrɔ u ka avion jigiyɔrɔ u bɛ fɛn mun kɛ ani n'i ye olu ka kogo sago i bɛ dugu tɔ ye gɔngɔn mugu ni poussière mugu ni bana ni ɲani ni ta fɛn bɛɛ lajɛlen na ninnu bɛ ka na aw bisi ka aw bɔ o tuma na maa minnu bɛ nin waleya ninnu kɛ minnu bɛ sɔn nin ma aw tɛ se ka foyi fɔ u ɲɛna u ka se ka dugu fana dilan dɔɔnin wa parce que ne bɛ misali ta yɔrɔ min ka kuma caman ka fɔ mɔgɔw ɲɛna n'i bɔra Bamako i ye Laginɛ frontière tigɛ n'i bɔra Kuremali i bɛ se dugu fɔlɔ ma a tɔgɔ ye ko Sigiri n'i donna Sigiri i b'i yɛrɛ ɲininka n'o y'a sɔrɔ Laginɛ dɔ don sanu bɛ bɔ yen mais Sigiri connexion a ɲɔgɔnna tɛ Laginɛ bɛɛ sira min bɛ Sigiri dugu ni ɲɔgɔn cɛ i yɛrɛ b'i yɛrɛ ɲininka tellement n t'a dɔn mɔgɔ min y'olu ka plan dilan quoi mais o sanu bɔyɔrɔ na anw ta ne yɛrɛ bɛ fɛ an ka mɔgɔ ka t'o lajɛ n'i sera Sigiri a bɛ k'i ɲɛna ko non ko Laginɛ dɔ tɛ mais sanu bɛ bɔ yen sanu nafa bɛ ka baara kɛ yen gidɔrɔn dalen téléphone ni arajo ni fɛnw u ka fɛn bɛɛ la n'i taara u ka jamana ka arajo bolofara min sigilen n'o ye a ka ɲi ni Conakry ta ye bon o développement ɲɔgɔnnaw parce que
ali mɔgɔ minnu yɛrɛ bɛ yen n'u bɛ sanubɔ la olu bɛɛ bɛ don ɲɔgɔn na dugu tilalen tɛ k'a fɔ i b'a fɔ an b'anw ta ye cogo min mɔgɔw minnu bɛ yen ni se tɛ olu ye olu fantanama bɛ gɔngɔn na yan fɛ sanubɔla ninnu yɛrɛ kɛlen don ka yɔrɔba dɔw jɔ yirisumaw bɛ yen kilimuw de bɛ yen boîte de nuit bɛ yen fɛnw bɛɛ b'a kɔnɔ n'i donna kɔnɔ i yɛrɛ b'i yɛrɛ ɲininka n'o y'a sɔrɔ olu ni ninnu yɛrɛ ye jamana kelen yɛrɛ mɔgɔ ye fɛɛrɛ tɛ se ka sɔrɔ u k'a lajɛ dɔɔni ka adamadenya dɔ don baara la wa min ni u b'a fɔ min ma k'u ka volet social ninnu n'u bɛna na fɛn dɔw di ten dɔrɔn ka dagabɔndala kɛ ka tɛmɛ yɛlɛma tɛ se ka don a ko la. bon Kasimu yɛlɛma bɛ se ka don ko in na mais an ka sajola problème ye mɔgɔ ko de ye mɔgɔ de tɛ sajola i y'a faamu sinon i bɛ ka fɛn fɛn fɔ tantɔ maire min bɛ sigi commune yɛrɛ kunna a bɛ sigi kun jumɛn de la parce que n'a fɔra e ka dugu bɛ tantɔ c'est vrai que i nana i y'a sɔrɔ min kɛra o kɛra mais e nalen i fana kan ka nɔbɔ ko la o question minnu bɛ ka i filɛ ka question min posé tantɔ n'i y'a ta k'a lajɛ k'a fɔ société minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ sanubɔ ni fɛn ninnu kɛ u b'u ka citéw dilan u yɛrɛ ye u ka fɛn bɛɛ bɛ kɛ n'u ka BG tout ça la a bɛɛ bɛ yen nɔ i m'a faamu donc olu b'o kɛ u ka baarakɛlaw de ye bon o baarakɛla plupart i b'a sɔrɔ olu bɛ bɔ fan wɛrɛw de fɛ ka na i y'a faamu. aw ka duguladenw t'o la. non olu t'o la o cité la yɛrɛ ni i b'a ka mɔgɔ ninnu i b'u compter mɔgɔ min bɛ yen nɔ i b'a compter i tɛgɛ kɔnɔna na alors que village kunturu de don u y'a jɔ k'a bila parce que yɔrɔ minnu don école nama n taara yɔrɔ in lajɛ ne taara dɔn fɔlɔ min na ne yɛrɛ bolo n sera Bamakɔ yan nɔ i m'a faamu parce que n taara lajɛ tulonkɛ yɔrɔw bɛ yen nɔ fɛn caman bɛ yen nɔ mais n'i nana dugu yɛrɛ kɔnɔna na hali ji ko sajola ji yɛrɛ ji min ta o tɛ sɔrɔ courant tɛ sajola foyi tɛ sajola i y'a faamu o dun y'a sɔrɔ jamana ko dɔw ka fisa i y'a faamu o y'a sɔrɔ jamana ko ka fisa mais sajola kun problème a tɛ se ka fɔ ka ban société nin bɛ yen nɔ mais a problème ye an ka éliw de ye il faut que olu de ka se ka miirina ɲuman ta ka sigida sɛgɛrɛ olu de kan ka hakilina ɲuman ta ka ɲɛsin société la aw kan ka nin kɛ anw ɲɛ anw man kan tɛ ka bolo lasɔn mais sajolakaw bɛ ka bolo lasɔn dɛ ji tɛ yɔrɔ min na kɛ ni e fɛn dɔgɔtɔrɔso tɛ yen nɔ kalanko kɔni non a bɛ kɛ dɔrɔn ka clan dɔw ciblé dɔrɔn k'olu fɛn dɔrɔn k'a bila a banna sajolakaw bɛ kɛ ten de. ayiwa mais Kante n bɛ fɛ k'a dɔn n'o y'a sɔrɔ yɛlɛma bɛ se ka don a ko la parce que ne ma foyi faamu a la. yɛlɛma bɛ se ka don a la. An bɛ se ka dugu fan dɔ tɛ se ka diya ka dugu fan dɔ goya. effectivement an bɛ se k'a fɔ yɛlɛma bɛ se ka don a la cogo min autorité minnu nana sisan u nana ni système ye code minier u b'a ka essayer ka code minier revoir cogo min moi je pense qu'à travers ça priorité bɛ di localité mɔgɔw ma minnu bɛ sigida la k'olu prioriser bien dɔ bɛ yen nɔ a bɛ attribuer o la c'est-à-dire k'aw ka infrastructure développer ka fɛn ba dɔ école la ka ba dɔ santé la an bɛ se k'a fɔ code minier min bɛ yen nɔ o de bɛ na ni yɛlɛma ye o dun n'a fɔna kɛra o applicabilité ou application a bɛ dépend toujours an ka ɲɛma minnu bɛna suganti k'a fɔ a ye cercle ka développement avancé an b'an appesantir beaucoup sur le code minier actuel ou k'o bila en application pour le bien-être du cercle. mais ne m'a min faamuya sisan comme n'a sɔrɔ fɔlɔ code min tun bɛ yen o tun tɛ fɛn caman ta maintenant yaasa ka se k'a tilen bon comme yɛrɛ ko minnu ye code kɔrɔ ta ko olu dɔw ta ma ban fɔlɔ sinon a kun ka ɲi code kura kɔnɔna na min fɔra o kun ka se ka appliquer bɛɛ kan parce que n t'a dɔn minnu b'aw ka yɔrɔ la olu ka contrat bɛ ban san wagati min. Bon, on de nɔfɛ parce que il faut tenir compte de la Mali situation sécuritaire là parce que an ka autorité bɛ sur plusieurs fronts n'a fɔra u ka sécurité maintenir ka tila k'a fɔ u bɛ nin bɛɛ fana ta en charge ou bien ka nin bɛɛ ta k'a fɔ ko ka nin labɔtɔ a bɛ kɛ a ka gɛlɛn mais lasigiden minnu bɛ yen nɔ comme le représentant de l'État dans les cercles ani an yɛrɛ ye mɔgɔ minnu suganti olu de bɛ wuli k'u jɔ code min nana application bɛ kɛ cogo jumɛn na pour ka nafa ka se sigida mɔgɔw ma sinon état n'an ko an b'a bɛɛ centraliser état kun vraiment a bɛ kɛ un peu dérisoire mais ne bɛ se ka proposition min fana k'o yɔrɔ la il y a un contrôle souple sur les autorités locales moi j'aurais préféré contrôle rigoureux ka kɛ fɛn ninnu na parce que min bɛ fɔ k'o kan ka d'aw ma a caman bɛ aw t'a sɔrɔ. voilà. Contrôle souple mbeno ni loi yo instauré k'a fɔ ko le contrôle souple s'exerce sur les autorités locales moi j'aurais préféré à que contrôle rigoureux
il faut mɔgɔ min bɛ yen nɔ n'i bɛ baara la i k'a dɔn k'a fɔ ko contrôle b'i kan, tu as la restitution à faire, ça c'est obligatoire. Mais ni restitution marquée, population tu sais qu'à obligé de faire la restitution. Mais si le contrôle est rigoureux sur les autorités, l'obligation sera faite à ces gens-là de s'atteler. Voilà. Mais est-ce que au là out nana mɔgɔ ta mɔgɔ minnu bɛ yen mun bɛ se ka survie kɛ parce que ni aw yɛrɛ tɛ kɛnɛ kan tuma bɛɛ yɔrɔ a ka gɛlɛn. A tɛ se ka gɛlɛya. N bɛ fɛ k'a fɔ n'aw yɛrɛ bɛ yen par exemple sisan dɔgɔ ninnu olu bɛ se ka kɛ kɛnɛ kan mais capacité fɛn dɔw t'olu la ka se ka intellectuel ka se k'u suivi k'u cadrer. Je vois. Mais ni a y'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw b'a la minnu ye mɔgɔ mafalenw ye minnu expérimenté don olu bɛ se ka fɛn dɔw kɛ denmisɛnninw bɛ se k'aw dɛmɛ mais ni aw yɛrɛ tɛ kɛnɛ kan ye est ce que a ka nɔgɔn. D'où la création de l'EPC, k'a fɔ quelle qu'en soit la distance qui nous sépare de la localité, an bɛ se ka contrôle mener à travers beaucoup d'autres activités. An bɛ déplacement minnu kɛ ka mission dépêcher ka taa autorité rencontrer. J'ai eu la chance quand même ka taa u ka maire minnu bɛ yen nɔ ka maire rencontrer, les préfets ka préfet rencontrer, les dirigeants de CEMOS an y'olu rencontrer, difficulté minnu bɛ yen nɔ u y'o ɲɛfɔ an ye u y'o fɔ an ye. EPC bɛ fɛ ko ka taa sira min fɛ EPC y'o fɔ ye mais n'a fɔra minnu bɛ yen nɔ n'an nana proposition minnu kɛ n'an tɛ yen nɔ n'a tɛ kɛ. C'est ce qui fait que souvent ça révolte. Sinon, système, il y a beaucoup de systèmes. Nous avons fait EPC, fallait nous adamadenw na kunguloma la. Minnu bɛ fɛ quartier et cercle in ka développer cogo ɲuman na. Population minnu bɛ ka boli ka taa kɔfɛ bɛɛ ka sigi nɔ na ka développement kɛ an yɛrɛ ka kɛ mɔgɔ ye min b'an yɛrɛ ka jamana jɔ o ka fisa mɔgɔ wɛrɛw ka na n'u ka sociétés ye à travers les an yɛrɛ ka den dɔw an ka duguladenw ka se ka de façon anarchique ka dugukolo naraki dugukolo tɛ se ka sɛnɛ tuguni yiriw tigɛlen don jiw tɛ se ka min. Mais an yɛrɛ bɛ yen nɔ an dalen don a la système min bɛ yen nɔ système est très authentique pour ne pas dire que est clair. Et code min bɛ yen nɔ code minier min bɛ yen nɔ code l'applicabilité ne pose aucun problème. An fana b'an da ka sunɔgɔ parce que du moment qu'il y a un contrôle rigoureux sur les autorités an ka localité mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ ka se ka baara kɛ comme il le faut. Moi je pense qu'il y aura pas demi-mesure k'a fɔ ko yɔrɔ tɛ marcher. Ayiwa Sisokokɛ. Oui. I b'a dɔn k'a fɔ ko nin bɛɛ la ni i y'a kɛ cogo cogo a tɛ taa aw kɔ ka da mun kan parce que kan ninnu bɛ se ka kɛ aw ka kunkolow ye maintenant aw minnu ye u ka bolola baara aw minnu kan ka fɛn lawaleyali kɛ aw jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye yaasa nafa yɛrɛ ka se ka se dugu ma parce que fɛn fɛn bɛ ka kɛ a bɛ ka kɛ duguladenw yɛrɛ bɛ se ka lafiya sɔrɔ min na ne hakili la o de ɲɔgɔn tɛ quoi. Aw jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye o la. Bon Kasim i b'a dɔn nin ko in na ni fɛn tɛ se ka taa ka an bolo da. An kan ka an yɛrɛ di nin na kosɛbɛ yɛrɛ de. An kan ka kɛ ka a kow an kan ka k'u kalama de. Mais ni an ka kow kɛra k'a fɔ sifinnakaw yɛrɛ considérelen tɛ. O yɔrɔ caman fana bɛ yen dɛ. Voilà n'u parce que n'an b'an ka business la an t'a fɛ a ka y'an kɛrɛfɛ dɛ. O fana b'a la dɛ an k'o fana fɔ ɲɔgɔn ye dɛ. Épargner de ko ka. Aw bɛ épargner de. Voilà. Donc n'an bɛ fɛ ka dilan en réalité an bɛ wele de denmisɛnninw bɛ wele de k'u gɛrɛ aw la an bɛ dilanni kɛ ɲɔgɔn fɛ an jɔyɔrɔ bɛ yala kosɛbɛ i y'a faamu an bɛ fɛnw dɔn an kun tɛ minnu dɔn mais i b'a kalama Sayola n'i ye Sayola fɛn ta k'a di Sayola commune yɛrɛ budget yɛrɛ denmisɛn sifinnaka foyi tɛ yen nɔ min bɛ se k'a fɔ a san budget ye nin de ye. Kante aw fana t'a dɔn. Ne t'a dɔn. Mairie. U tɛ foyi fɔ aw ye. Restitution de fana bɛ kɛ mais nous on n'a pas connaissance. Restitution ka kan ka kɛ kalo minnu na ka kan ka kɛ mais ni restitution tɛ kɛ comme il le faut. Bon n'a sɔrɔ la gestion yɛrɛ man ɲi i bɛna restitution jumɛn kɛ k'a fɔ ko nin de ye réalité ye ko ye réalité ye. Voilà i ka ye question me poser Ablaye fana ko concernant la participation de la jeunesse. Moi je pense que au b'u yɛrɛ de interpeller. Parce que n'i yɛrɛ marginalisé a ka gɛlɛn mɔgɔ wɛrɛ k'i impliqué. C'est pour cela an b'olu bila an kɛrɛfɛ ka se ka sira yir'u la. Mais minnu m'a faamu il faut une large sensibilisation u ka se ka kuma ɲɔgɔn fɛ k'a fɔ voilà nin de y'an ka droit ye minnu bɛ kɛlɛ la bi u b'o k'o kɛ anw de ye. Mais n'u yɛrɛ marginalisé k'u yɛrɛ bila kɛrɛfɛ a ka gɛlɛn u ka se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ fɛn kɔnɔna na n'o dun kɛra minnu bɛ yen nɔ sinon n'a fɔra denmisɛnninw bɛ ninnu kɛrɛfɛ bi denmisɛnninw minnu engagélen don comme les jeunes frères nin bɛ lutte minnu kɛ répression sugu bɛɛ kɛr'u la
Et du moment que répression qui roule, les jeunes sont là, ils sont engagés jusqu'au bout. Parce que au lieu de cas venir, de préparer la génération à venir, au lieu de cas venir, de préparer. Mais si la dite génération ne s'implique pas davantage, ça va être difficile. Comme vous considérez, ni considérer. Voilà. Aïwa, Amérique doke kumana, fala amete fanfe, jado be mi anga mammi minena, ana jaira katlaka ka video fana ira moko ka seka donga foko armée alebe wuli ka jola ka kene ko les gendarmerie ko nyi ame afka fini abe tenina yoromi amo ira maula ani aminali suina anga wulu masiri tabaw fe amolu fla laje e fanfe am sura ka sey kana anga kuma ale ko nana mawo seka akota famia chukomina. Ni ne kamalen min ye attaque bɛɛ lajɛlen min kɛra gendarmerie la ale nana ni denmisɛnninw ye ale de y'u fara ɲɔgɔn kan ale de fana ye u ɲɛsin yen ma ka na n'u ye pour que u ka se ka attaque kɛ i bɛ se k'a ka tenue a bɛ tenue na yɔrɔ min na a bɛ se k'o bɔ video in an na tila ka o sɛgɛsɛgɛ kɔfɛ k'o lajɛ sini sɔgɔma an bɛ se k'o yira mɔgɔw la cogo min na n'o tɛ an ka finitigiw kɔni sera ka tɛgɛ d'a kan bi wala ni ne don min filɛ nin ni musɔrɔ sirilen n'a kunna ale de ye ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ ka taa école gendarmerie la denmisɛnnin minnu bɛ yen kunu an ye minnu ɲininka olu y'ale de tɔgɔ fɔ ale de ye salamu ye ale de ye yɔrɔ yirula ale de fana ye ko ninnu bɛɛ lajɛlen sigi sen kan min ye terrorisiw u y'u wasa dɔn ale de la ka baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ ka ɲɛsin an ka wolomasiri tabaw olu ka kan ma n'o ye gendarmerie kan ye n'Ala sɔnna a ma sini an a tɔ da maaw tulo ka video min fana bɛ yan an n'o fana sɛgɛsɛgɛ ka ɲininkaliw kɛ pour que an ka se ka faamuyali k'a ko la bɛɛ bɛ se k'a faamuya cogo min na sa ni min ye denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu taara ta nampalakaw fɛ yen dɔw taara ta jamana fan wɛrɛw fɛ k'u recruter k'a f'u ɲɛna ko miliyari 2 b'ale bolo ko u ka sara ye o de ye n'u sera ka baara in sigi sen kan wa a fana tun y'a fɔ fana n'u kun tilara nin na u b'u kunda Asimi ale ka yɔrɔ fana kan o fana tun b'u ka projet la ale ni cité administrative ni yɔrɔ wɛrɛw Bamakɔ kɔnɔna na yan an b'a fɔ sa n ko sɔrɔdasiw u ni ce u ka baara la u ka cɛsiri la dugudenw fana minnu sera k'u dɛmɛ ka kibaruya d'u ma k'olu fo Kante an bɛna daminɛ Sisoko la ni kumakuncɛ kuma min b'i bolo ani fana a kun ka di n ye denmisɛnninw bɛ ɲɛnajɛw kɛ dugu kɔnɔ surtout ni 22 ninnu sera olu ko bɛ cogo di ɲina aw fɛ yen CNJ bureau local min bɛ Sadio la an b'a président fo an b'an ka bureau membre bɛɛ lajɛlen fo n yɛrɛ b'o bureau yɛrɛ kɔnɔna na CNJ awɔ n chargé bɛ environnement na o bureau kɔnɔna na an bɛ wagati min na sisan nɔ an ye wulikajɔw kɛ an ye labɛnw kɛra organisation kɛra fɛn caman kɛra an partenaire minnu bɛ dugu yɛrɛ kɔnɔna na n'o ye an ka société ninnu ye an y'an ɲɛsin u ma k'a fɔ u kan ka min kɛ ko in na Vende la u kɔni u y'an jaabi an ka président ka yamaruya kɔnɔna na u y'an jaabi a ka ca Ala fɛ kɔni Vende in kɔni an kɔni Sadio la an sifinnakaw an bɛ fɛ jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya san kunbɛn an b'a ɲɛnajɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ɲɛnajɛ min n'a ɲɔgɔn famana ka kɛ Sadio la k'a yira k'a fɔ vraiment denmisɛnninw u wulila u kunina kunu tun bɛ togo min bi u tɛ ten min ɲɔgɔn famana ka kɛ Sadio la an bɛ fɛ ka na o de kɛ nin fɛ 22 septembre in kɔnɔna na k'a yira k'a fɔ denmisɛnninw an wulila an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma donc Kasimu bi an bɛ don min na bi o wulikajɔ yɛrɛ ɲɔgɔn ɲani bɛ yen kosɛbɛ hali bi an ka mɔgɔw ye ɲɔgɔn ye k'o kɔ la bi yɛrɛ i y'a faamu u ye répartition kɛ min kan ka kɛ min na min kan ka kɛ min na i y'a faamu donc o kɔni o ye contexte ye ayiwa Kante aw sen bɛ y'o la wa ou bien EPS sen tɛ y'o la de EPC sen tɛ y'o la de EPC local an ka président local n bɛ n profiter k'a fo a n'a ka jama organisation b'ale de bolo il est mieux placé pour répondre à ça. Voilà. Mais à quoi nous l'avons mis c'est on avait l'avons mis c'est parce que Mali fan caman fɛ o ɲɛnajɛw bɛ kɛ pour que ka se ka vende k'ale sigi sen kan. Ayiwa Sisoko ni kumakuncɛ kuma min b'i bolo an ka wagati ye ale sera. Bon Kasimu kumakuncɛ kuma min kɔni bɛ yen nɔ an ye filɛ ka fɛn fɔ Sadio la kunkan ko kan jamana ɲɛmɔgɔw u ka halisa u ka ko sɛgɛsɛgɛ u ka ko sɛnsɛn u bɛna dɔn k'a fɔ halisa fɛnw bɛ yen nɔ an da ma se minnu ma donc Sadio la ko k'u janto a la kosɛbɛ yɔrɔ dɔ yɔrɔ min ni a kɛlen bɛ i n'a fɔ ɲinɛ kelen d'a kɔ
u janto la kosɛbɛ. Bon o yɔrɔ fana tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ halisa an b'a ɲini sifinnakaw fɛ u ka wulikajɔ sabati sajɔla ko la u ka wulikajɔ sabati u ka référence ta Mali région fɛ Mali cercle minnu bɛ yen nɔ u ka référence ta olu ma olu ka fɛ cercle baara cogoya min na sifinnakaw jɔyɔrɔ bɛ ka kɛ min o contexte o fɛ o baara kɔnɔna na an fana kan ka référence ta an kan ka ɲamada olu ma ka an ka cercle kura min ni n'a sigira sen kan an fana ka se ka concours kɛ walasa a ka ɲɛtaw o ka se ka sabati donc o fana o bɔlen kɔfɛ fana an bɛ welewele da halisa jamana ɲɛmɔgɔw ye an ka maire ko n'an y'a fɔ n'o ye délégation spéciale ko ye ko in b'an kɔnɔ dɛ a ka d'an ye dɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ka ɲininkali kɛ o tuma k'anw ta in tɛna ɲɛnabɔ wa k'a fɔ ko an hakili dalen d'an ma k'a fɔ don nataw la délégation spéciale bɛna sigi Sadio la walasa Sadio la ɲɛta a ka se ka sabati Sadio la ɲɛta gulonnen bɛ o la parce que an bɛɛ miirina dɔ k'a fɔ bi Sadio la ni délégation spéciale taara yen nɔ gɛlɛya dɔ bɛ n'o bɛ ban i y'a faamu donc o ye n ka kuma datugu kuma ye n bɛ foli ta k'a i yɛrɛ sɛgɛrɛ k'an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fɔ ka denmisɛnninw k'u wele halisa an ka fara ɲɔgɔn kan an ka se ka jamana in an ka bɔ nɔgɔ la jamana in ka ɲɛta ka se ka sabati a ka ɲɛta se ka sabati cogo si la n'an sifinnakaw n'an ma participer a la donc o welewele da kɔni bɛ n bolo k'a lase sifinnakaw ma. Ayiwa Kante kuma kuncɛ kuma min b'i fɛ. Ok Kasimu b'i fo n bɛ EPC jama bɛɛ lajɛlen fo k'a daminɛ président na ani an ka personnel ressources minnu b'an cɛ ma ka se Bamako ani président local Sadio la a n'a ka jama bɛɛ. Ne bɛ min fɔ o bɛ adresser autorité mɔgɔw de la k'a dɔn k'a fɔ n'i y'a ɲɛ nin cri de cœur bila an y'a ye u bɛ siran min ka siran ye jamanajɔ sira ye n'a fɔra ko an ni minnu ka yɔrɔw contiguelen don ɲɔgɔn na k'u ye délégation spéciale sigi olu secteur fila la an ka problème ye kelen an b'a bisigi k'a fɔ k'u bɛ n'u hakili to an na mais cela n'empêche k'an fana ka se k'u hakili jigi k'a fɔ ko problème b'an da la o problème o cri de cœur n'an y'o lancé an b'a yir'u la k'a fɔ ko nin tɛ EPC dɔrɔn ka cri de cœur ye parce que dugutigi fɛn fɛn bɛ yen nɔ an ye pétition de kɛ dugutigi minnu ye pétition signé o ka ca ka tɛmɛ dugutigi minnu ma sɔn a kɛra cogo o cogo a tɛ se ka kɛ 100% ye c'est pour dire que la jeunesse est avec nous dugutigilaka minnu bɛ yen nɔ majorité fana bɛ avec nous an bɛ min ɲini u fɛ délégation spéciale premier ministre bɔra ka assurance min d'a ma an b'a bisigi k'a fɔ délégation in bɛna se Sadio la fana an b'a fɔ Mali in bɛ difficulté min kɔnɔ mɔgɔ si tɛna Mali in jɔ ni maliyɛnw tɛ wa n bɛ théorie dɔ di nin yɔrɔ la par exemple entre la semence et la récolte il y a tout un processus n'i ye ɲɔkisɛ dan san'a ka falen processus de don n'a bɛ wuli k'a fɔ k'i b'a récolter o fana processus ye Mali b'o niveau de la an ka kɛ ɲɔkisɛ ye n'an danna ɲɔkisɛ mana dan ale tɛ balo n'i ye ɲɔkisɛ min dan a tɛ balo min bɛ balo o de bɛ na fɛn wɛrɛ produit il faut pas que an k'an sigi k'a fɔ ko baara min bɛ kɛ bi k'an k'o tɔnɔ sɔrɔ bi an bɛ baara kɛ pour la nouvelle génération an mansaw y'a ta ka bila yɔrɔ minnu na an ka kan k'a ta ka se niveau la an denw fana bɛna ta ka bila mais n'an ko an ka baara kɛ bi k'a tɔnɔ sɔrɔ vraiment ça va être difficile cri de cœur de do k'a lancer malien bɛɛ lajɛlen ma Kayi région mɔgɔw bɛɛ lajɛlen particulièrement Sadio la an k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma EPC ka kuma ye mais n'a fɔra ensemble ce qui veut dire mɔgɔ ma bɔ mɔgɔ la bɛɛ bɛ se ka na jɛkulu in kɔnɔ minnu bɛ fɛ faso ka jɔ n'u nana jɛkulu in kɔnɔ an b'an hakiliw de di ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn bila sira minnu b'an bolo an ka sigisɛn saba min b'an bolo n'o y'an ka développement ye ka taa Sadio la n'an y'o kɛ moi je pense que ça va être les cercles les plus émergents k'a ta ye k'a bɛna Kayi ka émergence ka bɔ Mali émergence je pense que rien n'est impossible voilà. Ayiwa an bɛ aw fo aw ka nali la an ka kɛnɛ kɔnɔna na min ye EPC ye an b'a ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen fo sabula min ye Siso Kante i yɛrɛ ye timina ka di parce que a dɔgɔkun fila ye nin ye i ye wuli ka jɔ la pour que kuta an ka se ka ɲɔgɔn ye an ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn bolo o diyara ne yɛrɛ ye kosɛbɛ kuntilennaw ye kelen taabolow ye kelen n'Ala sɔnna a ma fana a bɛ ka laɲini min kɛ an b'a dɔn k'a fɔ ɲɛmɔgɔw b'a lamɛn a tɛ bi tulo kɔnɔ ten tulo min tɛna wuli ka jɔ kɛ ka se aw ma yaasa aw ka se ka lafiya sɔrɔ aw ka laɲiniw na a fana b'aw jija ni a ko ɲɛnabɔra a ka jija a ka kɛ misali ye tɔw fana k'a dɔn k'a fɔ ko ja n'an y'an fara ɲɔgɔn kan ka wuli anw dugudentɔnw an bɛ se ka ko kɛ an ka sigidaw la an bɛ se ka na ni yiriwa ni baaraw ye k'aw fo min ye Mɔrɔ Kante ale ye délégué général ye Bamakɔ yan an na to k'an wasa don ale la kuma dɔ la n'an ye min mɛn Sadio la kan yan'an k'a fili ten an na i ɲininka Sisoko
i fana bɛ fo i ni cɛsiri ni timinanja parce que CNC ko in a ma nɔgɔn ala k'a nɔgɔya aw ye m'a dɔn k'a fɔ aw ka bureau national bloqué don hali bi o élection ma se ka kɛ fɔlɔ commune kɔni ni région taw bɛɛ kɛra an bɛ i yɛrɛ fo o la i ka cɛsiri la n'ala sɔnna ma fana an na to ɲɔgɔn bolo i ye numéro ye an n'o d'aw ma an ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn bolo waati ni waati parce que sigida ninnu si tɛ se ka yiriwa ni kunnafoni di tɛ ni ɲɛfɔli tɛ dugudenw yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔw bɛ yen mun bɛ kuma o kunkanko kuma kan a b'u ni lafiya ne bɛ tilen k'o fɔ faamaw ɲɛna u b'a fɔ i ye nin kɛ mun na n b'a fɔ ko n'i ma nin kɛ nin tigi kɔnɔma de don ale mana na kuma ka a banna ale ka dimi foyi tɛ s'aw ma a b'a fɔ k'a y'a fɔ k'aw y'a mɛn nka n'a y'a kɔnɔma sigilen to a kɔnɔ bɛ pɛrɛn dɛ a bɛ exposer o ma ɲi dɛ hali mɔgɔninfin n'i mɛnna ka ko mara i kɔrɔ k'a mara i kɔrɔ n'i m'a fɔ ko cɛ karisa dɛ n'a y'a nin bɛ ne kɔnɔ n'i ma nin fo k'an ka hakilina fɔ n'o ma kɛ i yɛrɛ ni tɛ lafiya kuma ma ɲi mɔgɔw t'a dɔn ka gɛlɛ quoi an bɛ dugawu k'aw ye laɲini ala k'a sabati min ye dugu ka lafiya bɛ sɔrɔ fɛn o fɛn na ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya Falaye Keyita nin y'aw la mɔgɔw ye dɛ ali bɔta fo Sajo la k'i yɛrɛ fo i Keyita min ye fila fɔlɔ ye Keba k'i fana fo an balimakɛ min nana ka n'an bilasira an b'a fana fo ka walima Demba Kante ale fana ye numu ye Keba ni ninnu taara k'i daminɛ ne da ci ka kuma foyi la tuguni yanni san ka ban Falaye k'i fo a k'an bɛn sini sɔgɔma n'ala sɔnna ma kibaruya min bɛ yen su in na o ye k'a fɔ maa min ye bingali kɛ école de gendarmerie la tɛgɛ dara kan an ka finitigiw fɛ sini an na kumaw daminɛ n'o ye k'o ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen bɛ se cogo min na k'a faamu a k'an bɛn